Shirfla Flebaro ambe afo ka walmadon anyo do fo kari o kari surafana to maladon ambe faso don wole ni kenblemika bishun natuni ambe alafo ma folo o joy o Djibril Diallo expert géologue minier Djibril Enichou fulkaj molblo kala se Shirfla Flebaro OK bokele Enichou Shirfla la jepakaj bela jale Enichou mali kono ani mali koka ma foli be se melen bela jale ma na foli be se Shirfla Barakela Bela Djelema. Donc, il faut que me fasse assez marrant. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Ma flana, oui, maître Mamata Bentouré. Maître Enichou, il faut que je me bloque à la Shirfla Flebaro. Ambalement Benissou, Shirfla Moro Rebecca Ngafo, mais chien volet plateau inga. J'espère que tu as chien là-bas. Merci beaucoup. D'accord. Massawana, au thème de rouler, faire Mali, Souri Ibrahima Traoré, président. Monsieur le Président Enichou, pour le cas du Malbro, à la Shirfla Flebaro. Vous avez Enichou, mais Shirfla Flebaro Bela Djelenfo, mais Barakela Befo, mais Mbaroke Nyonfo, mais à la Deli, mais Sankura Minani, ancien follow Kana Plateau, en 2023, à la Kake Here Sain, à la Kake Basigi Sain, Malibe de Gumunukono, à la Ka Anoé Ama, Yenansan, Ankabot de Kun Bela Djelenkono. Merci beaucoup. Manana, au thème Madoulé, oui, Modbo Mao Makalou. Économiste, Modbo Enichou, Folkaj Malbrook à la Shirfla Flebaro. Bokele Enichou, un frère Enichou. Mais Shirfla Barakela Befo, en la jebra dans la même bras au Befo, en ka Tassiblake et Jamana Douma, nommé Jamana Kona, nommé Jamana Kofe, à la Kamali Basial. Abouaka Traoré, un frère, Zanatigi. Folkan Molibo Kala Shirfla Flebaro. Pour qu'il y ait Shirfla télé Flebaro Bela Djelenfo Ratini na Maoma ni asole me Shirfla télé lamba foka walimando et ni kena sigira ina fo lada do ya fo chuamna kare ni wakati sera minyo sera no kaseka mi jamana kunga kibara ko da mawkulo kan olasa bishuna me kuma femeka o ba fo bamanangana comme on t'a fait jeme fola tchadja ma kiki biri ni mi biri dora kama bi biri ka jeme kama sabla daire me glone bola donc là amina kuma femi ka sa oye tiere la est-ce que malik ya ka yere ma hora yere ta soro nasra la wa comme souvenir ko kuma bi ka fo tiere la est-ce que anga yere ma hora ba mbolo soro nasra ka wa andab na do la ka wala bishina jamana kono dom se fa mal soro chugamna en frère ningali flenye sananga dula anya ye ka fo chenu anga sorosu ay ka fo lu fana yira ka fo muye souveraineté bo foto dire ka anga yira ma hora bo anyo ota donc bi afrabe na kuma muka oui anga soro ta fin donc Djibril Diallo ama commencé et là souveraineté d'un état maintenant encore yere muide. D'accord, merci beaucoup pour la question. Souveraineté souvent ani indépendance ka sur ñogona mais différence donne muche parce que mini ni ngawla da frage morbo ou ñogo fana ci voilà donc souveraineté ye jamana be se ka yirema horoya soro ka soro jamana wara dama do ala ka soro i daire mama glo mo wara la ka soro mo wara ka influence ma do ka jamana gestiona o de souveraineté ne ka jatela mais la souveraineté là, l'indépendance est tali ke ñogona doni. Maintenant c'est comme ñereta ani ñinga yerema horoyata ma fla do mekelunte moko do ba reta ma ataka yerema horoyata. Il sait que indépendant mais tu peux ne pas avoir ta souveraineté. Okuma Masuru yemi dans les années deuxième guerre mondiale là, quand l'Allemagne a annexé la France avait son indépendance, mais avait perdu sa souveraineté. Sa souveraineté perdue. Parce que Jamana wara keleno kamine. Bon, ereka jatela. Souveraineté, Jamana c'est ka fanga exercer Jamana kan. Kasro, vraiment influencer que Jamana tableau, ka foka be ingérence kala. C'est ça la souveraineté. Bon, c'est ka économie, c'est ka agriculture, alimentaire aussi, tout ça. Au besoin de souveraineté qu'on a là. Mais le plus important, c'est la souveraineté sécuritaire, alimentaire et non-gérance politique dans la gestion d'un État. C'est-à-dire que imposer Jamanaka, mita volonté, au souveraineté là. On a fait, on a définition de souveraineté là.
Voilà. Bon, voilà. Dans France, il y a une explication. Indépendance, il y a une fin. Ok. D'accord. Donc, maître, on y a comme Erebia, en France, il y a un peu de fois qu'à faire sur le tacan. Bon, le peu mon foga fera sur le tacan, Diallo tacan. Je pense que Aya a expliqué clairement tout à l'heure, mais ni be souveraineté ko kuma fene fo jamana de kodo bo jamana fene kilinte jamana be sigilendo yoro do de la uni jamana wero ka suru uni jamana wero organisation chama fara ñon ka jamana duru woro wulo par exemple nga sous région na CEDEAO be UEMOA be Union africaine be communauté internationale be donc jamana ba décider ka fombe do ni je kulun kono me do ni je kulun kono pour que anga ni bara nunu ke ñogon fe abse ke sécurité ko la ambe jeganike sur le plan alimentaire ambe jeganike kalanko ani jago ko ambe jeganike donc naw beno jega ke mun kansisa abu compétence di au kuluima debo aux compétences exercées mais aux compétences fene konnana ab foko ambe jera ka fo kuluima ni exercer ambe mais en refene chacun à son niveau au fene ben décider à reka jamana kononana donc souveraineté par palier jamana kononana jamana rebe se kanike mais jamana fene kokana na jamana re sona ka foko organisation were ben exercer problème maintenant souvent niveau muna domaine munu be jamana re bolo munu tora bolo pour ka rebe ka souveraineté exercer au kono abse ka ka fo ko obe doya aba fe ka tasra munu fema donc nako ka bi bodi kono sisa ka fin vrai que mumina benka in soso problème bi wuli au niveau de là ka foko amanga souveraineté fait ou be ka ambalika ke alors que on est de jeranaye ka fo ni compétence bi bon en bolo ka dikuluma mais ni mito en bolo bo ni montora en bolo na nga ma fe ka fin do ke monto konnana mumbe don ta konnana na nga mi so ma kuma be to fana fo atseka ketene parce que au betora en bolo ni ne tora en bolo donc souvent amena ni fo nyogongo wi et ni hakli ma barake a yoro la dron question me déplacer abeta yoro chama wera la ya famia exemple palpable mbalani ne ma délicat exprimer kuma ka mais oye Wagner ko kuma ni par exemple la coopération militaire niveau nununa Mali a jatemene ka fo kale ka insécurité keleli konona ale mogobe coopération wera la pour que olu se kana le deme mais oya soro en fene kumbe coopération wero konona na mume ka on deme o kele kelina an ko 9 ans kera an ma se ka yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ y'a jate minɛ san k'a fɔ an kan ka se ka nin kɛ donc o kɛli na tɔw ko an ma n'aw ka bɛ taa nin sira in fɛ o ni an ka principe n'an ka taabolo tɛ bɛn bon an dun ko an b'a fɛ ka nin kɛ nous on s'est dit que o souveraineté b'an bolo mais ninnu k'anw ma ko olu ka collaboration kɔnɔ olu ninnu tɛ se ka baara kɛ donc n'aw ni ninnu ye baara kɛ anw bɛ taa donc anw fana ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka d'an ye an ka baara kɛ mais an tɛ se ka ɲɛ ninnu fana ka baara kɔ donc tu vois un peu que souveraineté ko kuma problème de bɛ nati ma faamuya donc o de la san maintenant minnu n'an kun bɛ baara la dɔw y'a estimé k'a fɔ u tɛ se ka to yen ni anw ni karisa ye baara kɛ donc olu b'u ka minɛnw ta olu bɛ taa donc est ce que tiɲɛ t'u bolo ils ont raison parce que olu ko k'olu ka principe kɔnɔna na olu ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ olu ni mɔgɔ suguw tɛ jɛ donc ni n'olu jɛra olu bɛ taa anw fana ko bon on a problème kɔnɔna na anw b'a ye k'a fɔ an ka solution fan dɔ bɛ ninnu bolo n'an ma ninnu fana sɔrɔ an ka solution tɛ ɲɛnabɔ donc tiɲɛ bɛɛ bɛɛ bolo donc tu vois un peu donc souveraineté ko kuma in n'i y'a jateminɛ i b'a jateminɛ par palier au fait degré ko de b'a la. Bokar kɔrɔfɔ tɛ donc an bɛna président Fermali fan fɛ Sori e fana bɛ se ka mun fana fɔ o explication na. Hakili la Diallo ni Ben Mamata bɔra ka min fɔ souveraineté ko u ye u da don a kunkun na ɲɛɲɛ na mais Fermali comme Fermali ye tɔn ye min ka ko yɛrɛ sigilen bɛ souveraineté ko de kan anw bɛ souveraineté kɛ bamanankan na bakuruba la yɛrɛ ta ani jɔn yɛrɛ kolo la ka i yɛrɛ ta ka se ka jɔ i yɛrɛ kolo la bawo n'i y'i yɛrɛ ta o bɛ se ka jate i b'a fɔ ko indépendance mais n'i ma se i yɛrɛ kɔ n'i ma se ka jɔ i yɛrɛ kolo la i sirilen bɛ kɛ maa wɛrɛw la kuma dɔ la u b'a fɔ ko dɛsɛ yɛrɛ kɔrɔ ko o foroba to ko kuma ka ca donc Fermali ka ɲɛfɔli la
ni an bɛ souveraineté la wagati o wagati anw b'a lajɛ de yalama an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ nin ko in na wa bawo k'a fɔ i da la ko n ye n ka souveraineté ta walima ka bigiw ta ka bolonɔ bila sɛbɛnw na ko n ye n ka souveraineté ta mais ka taa sɔrɔ e jɔlen t'i yɛrɛ kolo la e tɛ se i yɛrɛ kɔrɔ o ko in na anw b'a fɔ ko o ye tɔ ka jɛ ye donc o kama anw bolo souveraineté a bɛ lajɛ de nin koɲɛ sɛnɛ in na a kɛra finitigiw ka sira ye o a kɛra sɔrɔ busoniko sira ye o a kɛra i b'a fɔ misali ni donna simanko kɔnɔ a kɛra sanni feere ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ yalama baloko sira la misaliya la yalama an mago bɛ min na yaasa an ka se an yɛrɛ kɔrɔ yalama o hakɛ b'an bolo wa n'o t'an bolo o b'a yira ko majɛ bɛ an ka yɛrɛ ta la o sira in fɛ o de b'a to an bɛ siri maa wɛrɛw la anw ka hakilina la n'an sirilen bɛ maa la diɲɛ ko o ko la an ka kɛlɛ kan ka kɛ an ka se an yɛrɛ kɔrɔ yaasa an sirilen ka bɔ o tigi sira la o mana kɛ maa o maa ye. d'accord Bokar n hakili la k'a fɔ bi su in na baro ka di kosɛbɛ an fɛn o fɛn bɛ an kun tɛ mun kalama an bɛna bɔ fɛn caman kalama su la o la an bɛna maaw makaliw fan fɛ donc Modibo ni kɔrɔfɔ n'i ye mɔgɔ saba ni ka kuma ta k'a lajɛ e bɛ se ka mun de fɔ. bon souveraineté ye tubabukan de ye mais a bɛ bɔ latin de la souverain o ye masakɛ de ye ou bien jamana ɲɛmaa mais latinkan na a bɛ fɔ a ma ko superius kɔrɔ fɛn min bɛ bɛɛ sanfɛ donc n'i ye anw ka sariya sunba ta yanni n ka se sariya sunba ma mais n'i ye souveraineté yɛrɛ ta a kɔrɔ fanga min bɛ boli jamana kɔnɔ i n'a fɔ Ben Mamata y'a ɲɛfɔ cogoya min na ani jamanaden minnu bɛ yen fanga min bɛ boli jamanadenw kɔnɔ sigida dɔ kɔnɔ ou bien territoire dɔ kan i y'a faamuya bon donc n'i nana sariya sunba la anw ka sariya sunba yɛrɛ n'o ye 92 sariya ye février 92 a b'a daminɛ ni a bɛ fɔ min ma préambule ko le peuple souverain a bɛɛ b'o de kɔnɔ peuple souverain jamanadenw Traoré y'a ɲɛfɔ cogoya min na minnu sirilen tɛ mɔgɔ la minnu y'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'u dulonnen tɛ mɔgɔ la n'u jɛra ni min ye Ben Mamata ye min fana fɔ donc le peuple souverain exerce sa souveraineté à travers ses représentants donc jamanadenw mana bɛn kan min kan ka fanga ta k'a di mɔgɔ dɔw ma o bɛ se ka kɛ wasabulon mɔgɔw ye o bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa mɔgɔw ye i y'a faamuya mais a bɛ bɔ jamanadenw de la tubabuw b'a fɔ fana ko la souveraineté réside dans le peuple mais le peuple l'exerce à travers ses représentants bon donc ni i nana o sira fɛ souveraineté sariya sunba in kɔnɔ fanga ye jɔsen saba de ye exécutif n'o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye barisa président de b'an bolo o b'o o la ani législatif n'o ye wasabulon ye ani judiciaire n'o ye kiiritigɛlaw ye bon o saba ninnu de bɛ jɛ ka fanga kɛ ani ka jamana fɛn boli ka fanga boli jamana kɔnɔ bon maintenant comme jamanadenw de bɛ fanga minnu bɛ fanga boli k'olu sugandi donc olu man kan ka se ka taa olu jamanadenw sago olu kan ka se k'o de kɛ jamana kɔnɔ barisa jamanadenw bɛn n'o de kan n'an ko ko sisan k'an b'an ka souveraineté alimentaire ɲini barisa tubabuw y'a daminɛ o de la n'i y'a ye tubabuw farala ɲɔgɔn kan kalannen guerre filanan na guerre mondiale la u ye mun ɲini fɔlɔ ko sisan an man kan ka kɛlɛ kɛ bilen an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais an b'a daminɛ min na fɔlɔ dun k'a fɔ an b'o sabati cogoya jumɛn donc u y'a décidé ka jamanaw fara ɲɔgɔn kan k'u kelen kelen na an man kan ka taa ko ni jamanaw farala ɲɔgɔn kan o de b'a to u tɛ kɛlɛ kɛ nkɔ tuguni seconde guerre mondiale kɔfɛ donc ko communauté économique du charbon et de l'acier u y'a daminɛ n'o ye fɔlɔ u bɛ se ka yɛlɛmani kɛ cogoya jumɛn bon yɛlɛmani tun bɛ kɛ ni charbon de ye bon fo ka o fɛn ninnu bɛ kɛ cogoya min na ka industrialisation kɛ walasa dun ka fa bɛ se ka sabati u y'a daminɛ o de la donc anw bɛ yɔrɔ min na sisan san 63 kɔfɛ il faut k'an ka miiri k'a fɔ ko jamana in bangera gɛlɛya de kɔnɔ Mali jamana 22 septembre san 1960 a bɛ fɔ don min o y'a sɔrɔ an ni an kɛrɛfɛ jamana de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Sénégal an tun bɛ wele Soudan a tuma an tun y'a ɲini an y'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ juin kalo tile 20 san 1960 20 juin 1960 Fédération du Mali y'a ka indépendance sɔrɔ de la
fédération éclatera dans la nuit du 19 au 20 août. Par sa présidente de Touma, fédération présidente de Touma, Chougandi le 20 août. À Tabolo, Touma Bendouma, Aïwa, Gélea Donala, en oublie la Nyona, à Chira. Donc, on a Soudano Nanamala, 22 septembre, où il y a Afoko, République du Mali créera. Donc, au Takofe, et armée Ntamboulou. Donc, 1er octobre, armée créera. Armée créée l'encore et ko 600 an b'a kɛ cogoya jumɛn barisa jamana kura de don sira tun tɛ yen mɔgɔ kalannen na université mɔgɔ min tun bɔra université la Mali population tun ye 1,5 million ani 200,000 ani 63 de 5,263,000 personnes universitaire 15 mɔgɔ min tun ye sanfɛ kalan kɛ a 15 de tun bɛ o 1,5 kɔnɔna donc cadre tun tɛ yen wele de bilala maliyɛnw ma ka na jamana in jɔ bon o na président Modibo n'a tɔɲɔgɔnw u y'a décidé ko mais ko sisan an bɛ taa sira jumɛn fɛ sisan barisa an y'a ɲini africain jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka taa ɲɛ barisa an ka jamanaw tila-tilalen ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra conférence de Berlin na o tɛ an nafa f'an ka fara ɲɔgɔn kan de o de la an bɛ na se ka sira sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ donc u ye baara bolomada kɛ ka jate minɛ fɛn bɛɛ kan minnu kan ka sabati jamana kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko plan quinquennal plan de développement économique et social donc o baara daminɛna san 1961 ka taa san 1965 bon o kɔnɔna la u y'a jate minɛ ko infrastructure foyi tun tɛ Mali la ko 100 sarala la k'u bɛ 90 don siraw courant ani fɛn wɛrɛw parce que foyi tun tɛ Mali la barisa an ka capitale tun bɛ Dakar Dakar de tun ye capitale de l'AOF ye mais Dakar de tun fana ye Mali fédération capitale ye donc Mali kɔnɔna in na foyi tun tɛ yen donc infrastructure 49% 100 sara la 49 don o la ko sisan ko développement rural fɛn togoda mɔgɔw 100 sara la 26 ko k'o don la walasa dun ka fa ka se ka sabati ani yɛlɛmani 100 sara la 6 ani ko courant ko énergie hydraulique 100 sara la 6 recherche minière 100 sara la 2 o y'a sɔrɔ kɔɔri 100 sara la an tun bɛ 1 dɔrɔn de feere a tun tɛ tonne 2,000 bɔ Mali tun bɛ min kɛ indépendance la bon donc kɔɔri tun tɛ yen sanu tun tɛ yen donc sini ɲɛsigi tun don o de daminɛna o de k'a fɔ ko mais sisan an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an bɛ se k'an ka souveraineté sɔrɔ cogoya min na an bɛ se ka dun ka fa sabati cogoya min na an bɛ se ka fɛnw yɛlɛma an yɛrɛ bara cogoya jumɛn walasa maliyɛnw a bɛ se ka maliyɛnw nafa cogoya min na. ok Bokar Bichun na n y'o de fɔ caman faamuna vraiment c'est-à-dire que c'est les 4 même qui sont là aujourd'hui mɔgɔ bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ cogo min na donc ɲininkali b'e bolo. ok o b'a to n bɛ taa ɲininkali tɛ ko Jibril Jalo la n bɛ ɲininkali min kɛ e la nin bɛɛ kɔrɔfɔ kɔfɛ e yɛrɛ bolo est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo an ka souveraineté b'an bolo wa nin bɛɛ kɔfɛ n'i ye kuma ninnu jate minɛ k'a lajɛ. N'i ye kuma ninnu jate minɛ d'abord souveraineté ni nationalisme. Souveraineté et nationalisme parti dɔ ye ni nationalisme ta mɔgɔ min b'a ka jamana fɛ fasoden ɲuman min b'a ka jamana fɛ o tɛ taa ni souveraineté tɛ o fɔlɔ bɛ daminɛ n'i ye Afrique dirigeant fɔlɔw jate minɛ minnu y'u sinsin souveraineté kan a daminɛna Ahmed Sékou Touré la quand il a dit non à De Gaulle en 1958 il dit nous préférons la pauvreté dans la liberté que la richesse dans l'esclavage. Il a posé d'abord après Moro Keïta est venu, il était nationaliste. Maintenant, quand Ahmed Sékou Touré a déclaré l'indépendance de la Guinée en 1958, Ahmed Sékou Touré a dit Guinée on bouge reta. Ou bon français ka Marakono. Ou te français ka fouille faible parce que ils ont colonisé en Mena. Donc maintenant De Gaulle nana ko iniga qu'est-ce que ku indépendance fait ou bien vous continuer français à non. Lui il préfère Guinée ba reta. Donc c'est pour la Guinée a indépendance sur Afrique de l'Ouest en 1958. À quel cas français fa de tomber parce que français fa il faut le rappeler
franc CFA créera depuis 1945, que beaucoup de gens ne savent pas. C'est-à-dire quand il y a eu les institutions de Bretton Woods, et la création de la Banque mondiale et du FMI en 1944, Banque internationale pour la reconstruction et le développement. On a la Banque mondiale ni FMI en 1944. Donc maintenant, après, la France a rectifié je crois, décembre 1945. Pour que la France ait des conditions, la France a créé la Tinto. Donc, Ahmed Sékou Touré, il faut le franc guinéen. Donc, après Sékou Touré, il a emboîté le pas. Ahmed Sékou Touré, maintenant, au départ, comme Mourou a photo, c'était la fédération du Mali avec le Sénégal de tout frère. Mais au éclaté l'insi Mourou a dit que non. Bon, maintenant, si ça Mali, le franc CFA, la Mali, le franc malien est là. Donc tout ça, c'est pour dire que la souveraineté pour quelqu'un qui est nationaliste, immédiatement, souveraineté, notion, c'est quand il y a l'état, il y a un sur tous les plans. Akera Soro, Akera Dominita Serao. Donc, il y a un Nimbela. Donc, après Moro Keita, je crois que Mohamed Fanana n'a notion, ça c'était Thomas Sankara. Quand il disait que l'impérialisme se trouve dans vos assiettes. Quand même Molomi Ndou n'avait importé qu'on a enregistré quand il y a un ballot. Ou si il faut que tu aies un récoro. Ni tu aies un récoro, il y a un ballot gloné au Mogola. Dans la café, sur la photo, on a Toka Djedo. Parce qu'il a bel et bien dit, Mohamed Ballot, il s'est gâché un fouet. Bon. Pour que EKC ka bo au joya konala, efficace qui est dans tous les domaines. Donc maintenant, on soro ta sera fait, bolo ta sera fait, usine ta sera fait. C'est pour la Kamoro qui est venu. Et il a créé des sociétés aussi, entreprises aussi, minimum Jamana taille. Jamana ni Morachi jete. Donc madame le chemin de fer ni Hermali ni société chama commande société bao chama sigra wakati et c'était ça au numéro ka vision somi c'est-à-dire le jamana bolo de mais soro fin fabeso do jamana ko jamana de monopole ba beka donc wakati libéralisme nté maintenant malheureusement ko fait Mali nana segui français fala donc c'est comme une souveraineté perdue parce que ni bora fin do la katla ka segui fin do la. Bon, c'est comme il y a souveraineté perdue. Bon, souveraineté, c'est le symbole d'eau de là. Il y a wari. Un symbole follow, il y a souveraineté là. Parce que, moi, je suis war glan. Il y a war gloné no mware de là. Dis-toi qu'en réalité, il y a souveraineté toka djedo. Bon, c'est pour la mettre Sékou Touré en aller jusqu'au jour de maintenant, franc guinéen et donc guinéen. Mais là, après, en Guinée français, bon, on peut dire que parenthèse, donc on avait notre souveraineté tout membre. Mais en Guinée français, français, la définition est mieux. Franc des colonies françaises d'Afrique. C'est-à-dire, Bretton Woods, Sigilé, français, à la colonie Coronou, à Jamana Mara, Afrique. Donc, français n'a pas imposé au locaux. Bon, maintenant, tant qu'il y a monnaie tirée boulot, en réalité, souveraineté, on va mettre au Djedo. Ok, voilà. C'était donc, Maman Tambe, c'est au Nigali Killinga et Fanfala. Est-ce que Amé Europe n'est que Bibina, comme Akma Tchale no Jamana Kono, Ere Bolo, est-ce que la souveraineté Bambolo, Yerama Bambolo, tiens là. Un frère, merci beaucoup. Je pense que sur une débat, c'est tellement intéressant que je suis spectateur tellement qu'ils disent des choses bien quoi. Et moi je pense Nénéninga n'est pas fongo malika souveraineté babolo dans tous les domaines. Vous savez nya fonga kuma damnena ya ngo jamana nika indépendance soro la souveraineté muruba ya faraga exercée par le peuple par ses représentants. Ça veut dire que Jamana ka représentant au lieu de décision ta ka Jamana ka option choisie. À quoi en 600 Mourbo Keita n'a les fouilles 15 universitaires beaucoup na fin de l'ensemble. Donc souverainement, il a décidé qu'à
bakuruba kɛmɛ ka 26 ta k'o don développement rural la ka kelen don mine na ka damado don dɔwɛrɛw la o décision mun tara mɔgɔ m'a fɔ Modibo Keyita k'o ta o ye anw yɛrɛ ka taabolo choisilen de o de ye souveraineté hali bi fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka représentant ka taabolo choisilen de don ka kɛ i b'a fɔ mɔgɔ nana ka n'an bolo tɔnɔmi ou bien k'an siri ka fɛn kɛ o tɛ an de bɛ taa k'a fɔ an ye nin taabolo in ta ou bien an ye nin taabolo in ta mɔgɔ si man obligé ka nin ta mɔgɔ si man obligé ka nin bila donc on est souverain an ka souveraineté b'an bolo a ma deli ka minɛ an na mais an t'a utiliser peut-être ou bien hali n'an y'a utiliser an b'a utiliser mun na o résultat ti na Modibo y'a fɔ su in na Africable fɛ plateau dɔ kan a ko ko Maurras a dit que on juge la politique par ses résultats donc souverainement n'an ye décision mun ta f'an k'o résultat de ye Musa tile la n b'a dɔn hakili b'a la radio la kuma bɛɛ i tun bɛ slogan mɛn de la souveraineté alimentaire l'autosuffisance alimentaire Thomas Sankara y'a fɔ l'impérialisme se trouve dans nos assiettes maintenant an bɛ option jumɛn de ta an ye tableau jumɛn de choisi pour que ka kɔngɔ kɛlɛ an ye tableau jumɛn de choisi anw yɛrɛ pour que ka kɛlɛ kɛ contre les sécurités an ye tableau jumɛn de choisi pour que ka infrastructure ninnu fɛ donc an ka souveraineté bɛ an bolo mais an ye choix minnu kɛ est-ce que o choix ninnu vraiment an sera ka résultat atteint o de bɛ Ibrahim ka résultat fin définition in dafa a y'a fɔ bamanankan dɔ la je sais pas comment le voilà donc voilà ka se ka i yɛrɛ kɔrɔ quoi bon je sais pas il va l'expliquer plus tard donc souverain le Mali est souverain an ka souveraineté ma deli ka perdu wa an ka souveraineté tɛ se ka perdu mais an mana taabolo mun ta est-ce que a fanga banna ka résultat atteint k'a lawaleya o de ye question ye donc souvent ni souveraineté ko kuma bɛ fɔ a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ mɔgɔ de bɛ ka décision ta en place la an taara accord d'Alger signé mɔgɔ ma juru sira an na on est allé signer en tant que état an bɛ se ka fɔ an t'a signé hali ni état wɛrɛw ye pression k'anw na fɛnw na ça fait partie du jeu mais c'est à nous de décider a sɛbɛnnen don a signénen don a b'i ko ne ni e ka na an ka fɛn dɔ signé e b'a signé ka tila ka taa fɔ kɔfɛ ko non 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 nin ye influencé pour que e ka signé donc nin de nɔ don e nɔ tɛ donc n'an m'an kɔlɔsi on va s'infantiliser k'an yɛrɛ kɛ denmisɛnnin ye an bɛna fɔ toujours karisa de nɔ don karisa de nɔ don hali bi to k'a fɔ ni ko y'i sɔrɔ généralement on dirait que peut-être culturellement il faut k'an ka réinterroger ni ko y'i sɔrɔ généralement o b'a fɔ ah wuli ka taa ɲɛɲini comme si a ɲɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ de kuma bɛɛ a ɲɛ b'an yɛrɛ de la an ye décision minnu ta an bɛ mun de kɛ pour que k'a lawaleya donc le Mali est souverain depuis 1960 fo kana se bi la on est souverain mais an bɛ décision minnu ta i m'a faamuya est-ce que an bɛ se ka lawaleya c'est ce que moi je voulais dire parce que sori n bɛ taa e fan fɔlɔ i bɔra ka Diallo ka kuma mɛn i bɔra ka Mamata ka kuma mɛn olu bɛɛ y'u hakilinata di a ko la sisan nɔ n ye ɲininkali min kɛ o ye ko est ce que tiɲɛ yɛrɛ la an ka souveraineté b'an bolo wa Mamata kɔni ko a b'an bolo Diallo kɔni ko fan dɔw la ale ma jɛn n'a ye parce que an ka nafolo yɛrɛ ta an ta ye e hakilina ye jumɛn a ko la i ka ɲininkali diyara n ye Mamata y'a fɔ cogo min na n'i hakilila ninnu jateminɛ souveraineté a ɲɛfɔ cogo ɲuman yɛrɛ ye autosuffisance de o de kama n y'a fɔ n ko yɛrɛ ta karisa i ka ko b'i yɛrɛ bolo i ka dantigɛli b'i yɛrɛ bolo ni i ye i kun di fan min na a bɛ gana yen de o ye yɛrɛ ta ye i ɲininkali bɛ k'i yɛrɛ la i tɔgɔ bɛ fɔ i dan ma i ka drapeau b'i bolo i ka jamana territoire dan tigɛlen don a yɔrɔ dɔnnen don o ye yɛrɛ ta ye o ye souveraineté de forme de o ye souveraineté a daminɛ yɔrɔ de mais o souveraineté de forme min filɛ nin ye o bɛ diɲɛ seleke naani jamanabaw ani minnu ye guerreba fila in kɔfɛ surtout guerreba filanan n'o ye deuxième guerre mondiale ye minnu ye diɲɛ labɛn fo an k'a dɔn k'olu ma diɲɛ labɛn anw mago ɲali kama olu ye kuntigiw de ye olu ye setigiw de ye olu ye kodɔnnaw de ye olu ye ɲɛmɔgɔw de ye diɲɛ kɔnɔna la olu ye diɲɛ labɛn de yaasa an bɛɛ lajɛlen ka mara n'an ka tagabolo o ka kɛ hukumu dɔ kɔnɔ min b'a to olu ka mara ka to diɲɛ kan bawo olu de ye diɲɛ kuntigiw olu de ye diɲɛ kolatigɛw ye o de hukumu kɔnɔna la banque mondiale dilanna ka wajibi démocratie ko t'o la américain dɔ de y'o ɲɛmɔgɔ ye ka FMI dilan démocratie ko t'o la européen dɔ y'o ɲɛmɔgɔ ye
ka jamana damadɔni ta Nations Unies k'o dilan a yɛlɛmabolo caman kɔfɛ ka jamana damadɔni ta ko droit de veto b'olu bolo o b'a yira a ka ɲi o a man ɲi o n'olu ko nin tɛ kɛ a kun bɛ bila ka jamana dɔw kɛ olu ta ye tɛgɛrɛ fɔ ye jamana dɔw bɛ n'u sigi k'a lajɛ nka jamana bɛɛ ye jamana ye kuma la surunya bolo ma jamanaw ka yɛrɛ ta n'o ye souveraineté ye o labɛnna o yɔrɔ in de la n'an y'a ta tubabukan fɛ an b'a fɔ k'a b'an bolo parce que Mali ye jamana de ye confusion tɛ o ni jamana si cɛ n'i ko la République du Mali diɲɛ bɛɛ bɛnnen don a kan k'a fɔ o bɛ farafinna worodugu yan fan de fɛ a population bi mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ de don a dugukolo ye miliyɔn 1 ani kilomètre 241 ba kɛmɛ fila ni hakɛ ye o tuma na a gunnen bɛ Côte d'Ivoire la a gunnen bɛ Sénégal la maa si t'a f'i ye ko Mali ye jamana dɔ ye k'a bɛ Afganistan kɔfɛ Mali fila tɛ diɲɛ kɔnɔ wa n'i ko ko jɔnni y'a ɲɛmɔgɔ ye bi a tɔgɔ ko Assimi Goïta diɲɛ bɛɛ bɛnnen bɛ o kan a drapeau ye jumɛn ye vert or rouge n'o ye binkɛnɛma sanujilama ani bilenma donc o ye souveraineté de forme ye mais souveraineté yɛrɛ an mago bɛ min na faire Mali bɛ laɲini ye min ye souveraineté kɔnɔ o ye autosuffisance de se n yɛrɛ kɔrɔ ka jɔ i yɛrɛ kolo la bon o jɔ n yɛrɛ kolo la fɛnɛ elle mama ta yɔrɔ dɔ fɔ an k'a dɔn fɛnɛ ko souveraineté absolue tɛ yen an kana an yɛrɛ nɛgɛn parce que souvent fɛnɛ an bɛ mɔgɔw bɛ don populisme kɔnɔna la o ye jumɛn ye ka fɛn fɔ min ka di mɔgɔw kulo ye non an k'an yɛrɛ ta non fɛn an non de adamadenya yɛrɛ taga cogo la ala kelen pe de bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ n'o ye souveraineté absolue ye l'être suprême mais bɛɛ sirilen bɛ bɛɛ la cogoyanin dɔ la mais laɲini ye min ye o de ye koba dɔw la a k'a sɔrɔ i jɔlen b'i yɛrɛ kolo la o dɔ ye i ka wari ye ni jamana min ni a se b'i ye faire Mali ka kɛ la Mali y'o jamana dɔ ye jamana si an ka jamana den hakɛ ka dɔgɔ maa caman t'o dɔn mɔgɔ miliyɔn 22 an ka territoire ni richesse min b'an ka dugu jukɔrɔ Mali ka bon Mali sɔrɔ ka ca ni ko kuma jari i b'a fɔ k'a ka ca maliyɛnw ma yɛrɛ donc anw ka jamana ɲɔgɔnna et je parle sous le contrôle de l'éminent économiste c'est même banal pour un pays comme le Mali ni an y'a k'an ka kungilenna ye anw k'an ka nafolo kɛ an bolo a bɛ fɛn caman dantigɛli nɔgɔya an ma donc k'a fɔ ko Mali ka souveraineté monétaire t'a bolo faire Mali bolo ça ce n'est pas explicable expliquer cogo t'o la maintenant souveraineté alimentaire hectare miliyɔn 1 ni kɔ de bɛ Mali bolo sɛnɛ bɛ se ka kɛ min dugukolo kan jamanaden na kɛmɛ sala 80 ni kɔ o ye funankɛninw ye galabu bula u bɛ se ka sɛnɛ kɛ ala ye an ka jamana kɛ jamana ye min jamanadenw ka kɛnɛ c'est-à-dire bana dɔw bɛ yen diɲɛ dugu dɔw la i bɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ wolo ni bana dɔw ye minnu b'u bali u tɛ se ka farikolola baaraw kɛ o bana foyi tɛ Mali kɔnɔ ala ye malidenw ka kɛnɛ denmisɛnnin ye jamanaden fanba ye an ka dugukolo fanba sɛnɛ bɛ se ka k'a kan a bɛ se ka faamuya cogo di ko Mali ka balo ka bɔ jamana wɛrɛ la k'a fɔ ko maliyɛnw b'an sigi de ko kɛlɛ bɛ Russie la ni Ukraine cɛ ko Russie la bɛna Macky Sall k'u bɛna balo di o ma o tuma na ko Russie la bɛna balo d'a ma fo kodɔnnaw ka waso ni o ye kasiko de ye o ye kumasuliko de ye k'a fɔ ko Mali b'i sigi de ko maliyɛnw b'u sigi de ko an ka balo bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ko o bɛna kana balo de anw ma ji b'an ka jamana kɔnɔ fan bɛɛ mètre kelen tɛ Mali dugukolo fan si ko ji tɛ yen o tɛ se ka o tɛ yen baji kelen don k'an ka jamana cɛ tigɛ ji b'an bolo fo an bɛ se k'a tɔ ta k'a di jamana wɛrɛw ma donc an bolo nafoloko sira kan dun ka fa sira kan baganko sira kan o n'a ɲɔgɔnna dɔw la donc Mali ka a ka autosuffisance de kan ka kɛ objectif ye maintenant an tora nanzarakan nin na ko souveraineté ko yɛrɛ ta a b'an bolo sɛbɛn na mais est ce que an bɛ se ka jɔ an yɛrɛ kolo la bi n'i y'a jate minɛ Mali dugu jukɔrɔ tamasiyɛn caman yɛrɛ ko pétrole bɛ yen tamasiyɛnw don mais est ce que anw man k'o sen joona fo ka taa an bolo da o kisɛ kan ka sababu kɛ jamanaw gungunnen b'an na ni minnu ka dugukolo ye cogoya kelen ye minnu pétrole bɛ minnu ka dugu jukɔrɔ wa u bɛ ka a tɔnɔ bɔ bon ni pétrole bɛ ka dugu jukɔrɔ e sirilen bɛ jamana wɛrɛw la pétrole ko la donc hakilima kan ka i ka so sen teliya ko minnu nɔfɛ o ye o n'a ɲɔgɔnnaw ye ni gɛlɛya donna Mali kɔnɔ bi kalo kelen a tɛ kalo fila sɔrɔ tajiko gɛlɛya bɛ na est ce que jamana min bɛ kɛlɛ la ni kalo fila taji yɛrɛ tɛ e bolo
ni ko dɔ donna ani CEDEAO jamanaw cɛ ko dɔ donna ani lahalaya dɔ na tɛ ala deli min na kalo kelen ni dɔɔni e mana balan dɔrɔn e bɛ dɛsɛ i yɛrɛ kɔrɔ jamana jɔli bɛ baara bɛ kɛ nɛgɛko ni siman ko de la jamana jɔ baara nɛgɛ ani siman a kɔkolo ye o de Mali tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ nɛgɛko la a tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ siman ko la ka taa sɔrɔ Mali dugukolo fan bɛɛ calcaire b'a kɔnɔna la fɛn min bɛ bɔ ni o bɛ kɛ siman ye o bɛ Mali fan bɛɛ an bɛ se k'a mago ɲa a la k'a tɔ ta k'a nin dɔw la fu donc faire Mali ka ye la an kan ka bɔ souveraineté de forme kɔnɔ n'o ye k'a fɔ ko an ka yɛrɛ ta bɛ an yɛrɛ bolo mais an kan ka taa souveraineté de fond de kɔnɔna la hakika yɛrɛ la jɔn ko ala a k'a sɔrɔ dun nafa an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ a k'a sɔrɔ jɔn ko ala anw ka jamana kalanko n'an y'a bolodali kɛ souveraineté budgétaire par exemple a bɛ se ka faamuya cogo di ko Mali nin dugukolo sanuba in bɛ bɔ a jukɔrɔ kɔɔriba in bɛ sɛnɛ a sanfɛ sɛnɛkɛfɛn baden b'a kɔnɔ bagan camanba in b'a kɔnɔ maliyɛn tungarankɛw o fana y'an ka richesse ba dɔ ye o mɔgɔ miliyɔn 6 hakɛ o de bɛ kɔfɛ wa a bɛɛ denkisɛw ye olu bɛ nafoloba bila ka na jamana min kɔnɔ mais ko o jamana an b'an ka bolodali kɛ budget la hali n'an mago t'a la an bɛ fɛn dɔ den kɛrɛfɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ na an dɛmɛ mɔgɔ kɔni ka dɛmɛ ɲini ni mɔgɔ bɛ dɛmɛ la mais Mali ɲɔgɔnna jamana faire Mali ka ye la an kan ka maloya ni dɛmɛ ye on doit avoir un budget national souverainiste n'an ka musaka n'an ka sɔrɔ bɛ bɛn miliyari 2,000 de ma an kan k'an ka budget labɛn ka bɛn miliyari 2,000 de ma parce que n'i y'an ka danbe lajɛ an'an ka jamana fanba bɛ diinɛ minnu na k'o lajɛ silamɛya diinɛ o de jama ka ca chrétien diinɛ o jamakulu bɛ yan laadala diinɛ bɛ yen nin bɛɛ bɛ taa kɔsɛbɛ min na o de ye mɔgɔ ka jɔ ni i yɛrɛ ye deli tɛ bonya ye nin si kɔnɔ bon anw b'an ka budget labɛn ka tila ka dɛmɛ ka tila k'o boloda bon an ni faransi bɛ nin ɲɔgɔn sama-samaba in bɛɛ la kɔsadani na bɛɛ y'a mɛn ko faransi y'a ka dɛmɛ tigɛ an na est ce que bi Mali bɛ yɔrɔ min na Mali faamaw kuma min b'u da kuma min bɛ malidenw anw yɛrɛ da ani an bɛ k'an ka faamaw su ka kɛ min kan est ce que bi kun kan ka sɔrɔ dɛmɛ ko kuma bɛ anw ni faransi cɛ bɔ n ka dugu la e de ye ne ka dugu ci e de bɛ ka rebelles équipé e de bɛ ka terroristes occupé e de bɛ ka ne ka soldats faga e de bɛ ka ne bali mais o bɛɛ la e bɛ tila k'i den k'i tɛgɛ bila tabali jukɔrɔ o tigi nɔfɛ k'o ka dɛmɛ dɔ kɛ e ye o ni danbe ni kodɔn tɛ taga donc Mali kan k'a ka jɔ k'i jɔ i kolo la o de kan ka kɛ objectif ye domaine bɛɛ kɔnɔ. D'accord o faamuna Modibo Magalu i bɔra ka i jɔɲɔgɔn tɔw ka kɔrɔfɔ mɛn sisan nɔ e yɛrɛ fana bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o kan est ce que réellement an ka souveraineté b'an bolo. Souveraineté b'an bolo sariya sunba ta sira fɛ mais Traoré y'a fɔ souveraineté de da a tɛ dafa n'i ye Amérique ta se b'ale de ye ni diɲɛ jamana bɛɛ ye olu de ka fanga ka bon kɛlɛ ta sira fɛ ni diɲɛ bɛɛ ye sɔrɔ b'olu de ye ni bɛɛ ye politique ta sira fɛ olu de bɛ bɛɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ mais Amérique a ka jɔ yɛrɛkolo t'a bolo ka jɔ i yɛrɛkolo la o t'a bolo i b'a dɔn min na barisa jamana 2 de bɛ yen n'olu ma juru dɔn olu ka juru min bɛ Amérique la n'u y'a kanni bi Amérique ko bannen o ye. Ah bon cogo jumɛn? O ye Chine ni Japon ye olu de bɛ juru dɔn Amérique la walasa Amérique ka se k'a ka musakaw kɛ diɲɛ don o don a fɔra yan musaka ta sira fɛ kabini Mali y'a ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ yan an ka musakaw ma deli ka dafa o sɔrɔ ma deli ka kun musakaw la an kɛlen k'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n y'a ɲɛfɔ n ko coopération dɛmɛ ta sira fɛ an ni jamana dɔw ye baara kɛ mais a fɔra ko non aliment de an tɛ ninnu kɔ an tɛ ninnu kɔ an bɛ Mali ko de la fo mɔgɔw fana k'o faamu minnu ye yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma président Modibo n'a jɛɲɔgɔnw u y'a fɔ de an tɛ mɔgɔ si kɔ an bɛ Mali ko de la maliyɛnw bɛ se ka an bɛ se ka baara kɛ a bɛ maliyɛnw nafa cogoya min na an b'o de ɲini Mali bɛ se ka wasa cogoya min na an b'o de kɛ wa anw bɛ nin baara in de kɛ ni min bɛ fɛ ka n'an dɛmɛ i bɛna an dɛmɛ o sira kɔnɔna la o de baarakɛcogo ni sisan baarakɛcogow tɛ kelen ye o tuma la n ye plan de développement économique et social min fɔ an ɲɛna plan quinquennal kɛmɛ sara la Russie la n'a tun bɛ fɔ a ma ko Union des républiques socialistes soviétiques kɛmɛ sara la olu tun bɛ 23 de di
diɲɛ jamana min tun b'an dɛmɛ kɛmɛ sara la 40 de tun bɛ bɔ kɔfɛ 1960 hein bi 40 de tun bɛ bɔ kɔfɛ o 40 in kɔnɔna la 23 tun bɛ bɔ Russie la 17 tun bɛ bɔ France bien vrai que anu tun b'an di an y'a fɔ ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u ka baziw datugu ka taa Chine kɛmɛ sara la 16 Fonds européen de développement kɛmɛ sara la 15 USAID ɲɛna 8 ani Égypte ani jamana wɛrɛw olu bɛɛ tun b'an dɛmɛ mais u tun b'an dɛmɛ an ka kan de kan an t'an bolo jan dɛ an b'a fɔ anw bɛ ka baara kɛ nin de la u b'a fɔ anw bɛ se ka nin las'aw ma an bɛ se ka nin las'aw ma an bɛ se ka nin las'aw mais an tun t'a ɲini u fɛ dɛ donc conditionnalité tun t'a la conditionnalité in o de bɛ yen sisan n'an b'i ka musaka dafa il faut k'i ka nin kɛ o de bɛ yen sisan n'i ye anw ka musaka yɛrɛ ta jamana musaka Mali san 2023 musakaw bɛ bɛn miliyari 2,000 ani 200 non miliyari 2,000 ani 896 mais aw b'a dɔn sɔrɔ bɛ bɛn joli ma miliyari 2,000 ani 200 joli b'o jɛ miliyari 600 ani 96 Sori y'a ɲɛfɔ cogoya min na donc dɛmɛ dɔ bɛ bɔ kɔfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko aide budgétaire o fana b'o dafa o b'o datugu mais a fanba an bɛ juru de ta jamana bɛ juru de ta an bɛ juru ta suguba dɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko marché des capitaux tuma bɛɛ a b'a mɛn ko trésor taara k'a ye miliyari 30 sɔrɔ a ye miliyari 200 sɔrɔ a ye miliyari 500 sɔrɔ o bɛɛ ye juru de ye jamana bɛ min ta a ka musakaw dafa bon n ye min ɲɛfɔ n ko américains fana bɛ juru ta chinois fɛ o n'o bɛɛ de ye kelen ye donc est ce que o kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ ko souveraineté bɛ jamana bolo parce que jamanaw donnen don ɲɔgɔn na jamana si tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ pratiquement jamana min ka budget musakaw n'a ka sɔrɔ dalakɛɲɛlen don n'a bɔra Suissew ni Luxembourgeois la jamana fitininw jamana b'a ninnu si tɛ américains u ka jamana sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko dette publique u ka juru kɛmɛ sara la c'est-à-dire u ka PIB fɛn fɛn bɛ dilan u ka jamana kɔnɔ u ka sɔrɔ san kelen kɔnɔna la a bɛ fɔ de ma ko PIB produit intérieur brut u ka juru ye 130 de ye u ka sɔrɔ 130 o ɲɔgɔn 130 donc u ka juru b'u ka sɔrɔ sanfɛ mais japonais ta o bɛ 200 sanfɛ u ka juru bɛ 200 u ka sɔrɔ 200 sanfɛ mais n'i ye Mali ta anw ta bɛ 50 ɲɔgɔn de la donc an ka sɔrɔ kilancɛ o de juru b'an na mais n'i ye Faransi ta ale ka juru o n'a ka sɔrɔ bɛɛ bɛnnen don ɲɔgɔn na 100%. Alors que a bɛ fɔ ko bonne gestion na a man kan ka 100 sara la i ka sɔrɔ i ka juru man kan ka 70 tɛmɛ i ka sɔrɔ kan mais o bɛ dafa ni mun ye a bɛ dafa ni juru de ye mais juru in fana tali o tɛ baasi ye i bɛ juru in ta ka mun kɛ n'a ye i bɛ baara de kɛ n'a ye wa i bɛ taa mobili ɲumanw de san n'a ye wa i bɛ taa so ɲumanw de jɔ n'a ye wa i bɛ taa machines de san wa ou bien i bɛ recherche minière de kɛ ou bien i bɛ recherche agronomique de kɛ walasa i ka sɔrɔ bɛ bugun cogoya min na mais Sori ye fɛn kelen fɔ a bɛ fɔ ko l'économie est résiliente ɲangini min dara an kan an jɛɲɔgɔnw fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO jɛkulu min bɛ Afrique tile bi yan fan fɛ jamana 15 ani UEMOA jamana 8 minnu jɛlen bɛ CFA la mais salon na sini san 2021 maliyɛn den minnu bɛ kɔfɛ u ye min bila ka na bankuw ni système bancaire fɛ miliyari 631 est ce que i b'a dɔn o ka ca ni diɲɛ jamana bɛɛ faralen kan u bɛ dɛmɛ min kan o ka ca n'o ye maliyɛn denw bɛ min ci bankuw dɔrɔn fɛ a bɛ fɔ ko compagnie minnu bɛna investissement k'an fɛ a ka ca n'o fana ye mais a wari an b'a kɛ mun ye n taa mariage kɛ an bɛ taa fɛnw mais n'a tun dabɔra k'a fɔ k'a bɛ na investissement de kɛ ka na usines de jɔ ka maloforow de baara ka sɔ dilan ani ka baara kɛ quoi investissement an t'o de kɛ mais fɛn wɛrɛ bɛ yen o y'a ye min bɛ tɛmɛ système bancaire fɛ mais min bɛ don bolo la o n'o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn na an bɛ mun ko wari la an tɛ foyi kɛla la pendant ce temps an ni Faransi bɛ min na ma a tɛ 100 milliards bɔ san kɔnɔ dɛmɛ la o
mais malien minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ min bila ka na banque dɔrɔn fɛ o ye 600 milliards ye o n'o bɛ taa ɲɔgɔn na sira la donc f'an ka jamana bɛ mara ni jamana bɛ boli cogoya min na f'an k'o de yɛlɛma an k'an taabolo de yɛlɛma k'a fɔ ko Mali n'i ye Mali jateminɛ anw bɛ sanni min kɛ kɔfɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye o ye taji de ye a y'a fɔ mais taji tɛ dilan yan o bɛ faamu kɛmɛ sara la an bɛ fɛn fɛn san kɔfɛ 30 ye taji ye mais dumunifɛn don dumunifɛn anw malo ta sira fɛ anw bɛ Nigéria dɔrɔn de kɔfɛ Afrique tile bi yan fan kɔfɛ kɔɔri la an bɛ bɛɛ Afrique bɛɛ ɲɛ mais an tɛ yɛlɛmani kɛ donc malo la Nigéria dɔrɔn de b'a ɲɛ Nigéria dɔrɔn de b'a ɲɛ Afrique bɛɛ an ye naaninan de ye malo sɛnɛ la malo sɛnɛ la mais malo in a bɛ bɔ kɔfɛ de a bɛ taa kɔfɛ barisa fɛn dɔw de bɛ yen an bɛ minɛn caman de bila minnu bɛ don dumunifɛnw mɔgɔw bɛ taa malo kolonw ta yɔrɔw la n m'a fɔ bɛɛ dɛ mɔgɔw bɛ taa malo minnu ta minnu tɛ san bilen ye n'u b'a sɔrɔ dasiw la donc u b'a don dɔrɔn ka na n'a ye an b'a to yen a bɛ dun u bɛna feere dasiw la office unigène mɔgɔw bɛ na ni malo min ye n'a o ka ɲi o n'o sɔngɔ tɛ se ka kɛ kelen ye donc mɔgɔw bɛ dasiw in de san o dun man ɲi an ma alors k'an ka malo ɲuman bɛ yen o bɛ to yen nemuruba Afrique bɛɛ an ye wɔɔrɔnan de ye mais an bɛ mun kɛ i bɛ taa Suguni kura la bi i bɛ mun ye nemuru bɛ bɔ Maroc aw bɛ Marocains to yen u ka na ni nemuru ye Maliens ka nemuru bɛ yen Marocains bɛ na u ka nemuru minnu kan ka taa Europe o tɔw u bɛ n'o de ta ka n'a feere aw ma fu la pendant ce temps Maliens bɛ ka nemuru minnu dilan o bɛ bila kɛrɛfɛ o tɛ sa donc o bɛɛ ye politique commerciale de ye o bɛɛ ye fɛɛrɛw de ye ni jateminɛw de ye sɔrɔ ta sira fɛ o de ye souveraineté ye o de ye souveraineté ye k'i sigi ka jate minɛ k'a fɔ i bɛ se k'i jɔ n'i yɛrɛ ye cogoya min na barisa k'a fɔ autosuffisance ma jɛ ni o ye autosuffisance dɔrɔn tɛ dɛ barisa jamana i bɛ fɛn dɔw dilan i tɛ fɛn dɔw dilan mais i bɛ min dilan a ye min fɔ sanu o tɛ se ka ɲɛfɔ mais Mali ni Burkina diɲɛ fɛn Afrique kɔnɔna na an ye fɔlɔ sanu bɔ la Afrique bɛɛ Ghana filanan Afrique du Sud sabanan Soudan naaninan Mali duurunan Burkina jamana saba de bɛ Afrique tile bi yan fan fɛ jamana duuru kɔnɔ minnu an bɛ sanu sɔrɔ kɔfɛ n'o olu bɛ Afrique tile bi yan fan fɛ Ghana dɔrɔn de ka sanu tɛ bɔ anw ka sanu u bɛna ta sanu yɛrɛ Mali sanu mɔgɔ si t'a da dɔn min bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ ne ye baara kɛ sanu bɔ yɔrɔ an t'a da dɔn contrôle t'a la o contrôle t'a la wa sanu in tɛ a bɛ an ka dugu jukɔrɔ mais an ta tɛ donc f'an ka fɛɛrɛ kɛ minnu bɛna sanu bɔ an n'u ka jɛ de ka sanu in bɔ a nafa bɛ se jamanadenw ma cogoya min na o de la fɛɛrɛ bɛ min laɲini na o bɛ sabati. D'accord. J'arrive. Je voulais ajouter. Moi, je vais te poser la question. Tu vas ajouter. Adam Magala yɔrɔ dɔ la parce que n b'a dɔn e Jibril i y'i ka kalan kɛ o sira fɛ n bɛ sanu ko ye bon k'an bɛ mɔgɔ naaninan ye mais k'a ye k'a fɔ ko Maliba nin kɔnɔ yan an ma se ka sanu bɔ an ma se k'an ka souveraineté sɔrɔ o la o bɛ se ka kɛ cogo di. D'accord. Donc c'est une réponse là. Je reviens au maître. Vous savez, les avocats, les juristes, ils travaillent avec les législations. C'est-à-dire, théoriquement, le Mali est souverain. Théoriquement. Mais dans la pratique, Mali de l'intérêt, tous les États africains qui utilisent le franc CFA ne sont pas souverains. Je parle de la pratique. Mais théoriquement, sur les papiers, souveraineté B. Oui, papier mis c'est bien parce que pour qu'il y ait une souveraineté, bon, tu es obligé de faire un signe, mais ça c'est sur le papier. Mais dans la pratique, c'est autre chose. Je vais vous dire par exemple, quand Kadhafi... Ali Biamek Lemina. Quand Kadhafi, c'est Kadhafi qui a ça. Et à Salé, à avocat d'Obé, maître Sekaldi, peut-être que maître Bado. C'était l'avocat, allez être Kadhafi avocat, Kadhafi Salé. Allez être un projet de constitution. Voilà, exactement. En constitution, d'accord, donc on doit voilà. Donc là, il dit que Kadhafi a signé son arrêt de mort le jour où il a décidé qu'à la Banque centrale africaine. Et le projet était bien en place. À Séjit, Cameroun. Pour que les Africains aient une monnaie sur un yere. Nous, nous avons français. Il a demandé ça. Deuxième chose, il a demandé un satellite africain. Pour qu'on télécommunique, communiquer par le satellite. Donc, on a un français là. Télécommunication
téléphone b'o la, télé b'o la, tout ce qui est. Après, il avait un projet aussi de centrale nucléaire. Pour la centrale nucléaire aussi. Mais maintenant, il y a un courant sur Dadmana. Pour dominer une décision, il a signé son arrêt de mort. Parce que parce que toi, vous avez un bon cas de bon, joint de la souveraineté tambouloy. Parce que tant que est glonné dans l'oula, sera taboulo fait, il y a souveraineté tiboulo. Mais je suis d'accord avec Maître. Sur le document, c'est théoriquement à Bambolode. Mais dans la pratique, on a demandé, Mali Malotabi, c'est les méventes, c'est-à-dire, un jour, on a malo tomi ferré. Dans les pays asiatiques. Bon, d'accord, on a des questions posées. Puis voilà, ça nous connaît. M'a fait belle donc à Djibril, à Kananga Sanoula. D'accord, donc maintenant, ça c'était une parenthèse. Sanou Taïrola. Voilà. Et on dit que Sanou c'est le premier produit d'exportation du Mali. Mali qu'on a dit. Famille ben la fleur là c'est Mali ma. Voilà. Oui, Sanou. Après quoi, ça fait 10% du PIB. 75% d'exportation et un tiers du budget national. Pourquoi dit Bamana Kana ça? C'est-à-dire, il y a un budget national, il y a une classe sabay, ça nous devait claquer les dames. Voilà. Il y a un milliard qui est dourou là. C'est un gono. Milliard d'euros? Milliard qui est dourou. C'est un gono. Français Kana, c'est combien? Milliard qui est dourou. 500 milliards. Voilà. 500 milliards. C'est ce qui est estimé. Bon, maintenant, il y a des terminés. Moro comme a photo na be fana be abe min do parce que baraka min na 85 de Mali aka sanu usine folo mine folo soro 1985 à l'époque c'était la mine de Kalana mine de tun sikira folo Kalana mine sigile Sojemorgo de tun ba gérer Sojemorgo à l'époque jamana ta de tundu mais en tête ndeleno Rusuma à l'époque URSS de tun Russie tente. Il y a eu les travaux de recherche du projet Orbagoy, piloté par Dr Madan Diallo, qui est venu ici une fois. On le salue de passage. Au lieu de recherche, c'est fait. Le Mali Sud, Siama Nanae. Après Siama, Nampala, Morila, ainsi de suite. Mais maintenant, Minflana Nana, c'est au Siama en 90. Donc après Sadjola Nana, c'est. Donc maintenant, c'est pour dire que de 85 à maintenant, Sanukota sera là. Vraiment, développement qui est arrêté. Parce que nous avons de 85, Bibi, on est presque à 15 000. Mais sur les 15 000, 10 devaient marcher. 10 sur l'activité, la Dourou Jolé nous follow. Donc, Mali est mis sur, depuis 90, 92, on commencera comme troisième position. En maintenant, troisième position, c'est Kossani, sans fla là-bas, ou sans sabat là-bas là. Soudan, en bora Soudan est en bas troisième position. Donc Mali est quatrième position. Bon, Ningal Beoram na Djibril, tu sais qu'à Ketodi, Kabo Savana na Fokana et Kenane. Donc c'est ça, il y a là au Sanukoni. Donc quoi, est-ce qu'il y a un sur Kaya, Amseganga sur le Sanukoni là? Tout à fait, souveraineté sur le Sanukoni là, parce que ni a jeté bien, ni allé egmoné, Jamana Wari, assurer nos sanu de là. Bibi na Jamana Minga réserve Kachani Djien, Jamana Bessanuna, aux États-Unis. C'est la première puissance en or, en réserve d'or. C'est pour cela que le dollar tonglonné nos sanu de là, juste dans les années 70, le dollar Bossanuna, voilà, 71. Vous voyez, à glonné, sinon le dollar n'est sans doute maintenant fait. Donc pour dire que, pour que la monnaie règle, il faut que réserve d'or à Kibolo. Donc, les 10 pays en Afrique, réserve d'or, Mali c'est là. Aussi parce que Jamana n'a pas photo il faut la vision. Il faut beaucoup si que Wakli Jakabo. Ghana flène, Ghana Gassanoute bon. Ghana Gassanoute bon. Et puis ça n'a qu'à boire raffiné fana. Bon, on fait un Gassanou Briti de Bebo depuis quand il s'en boit d'âme phobie. Un Gassanou Briti de Betakabonai. Donc chiffre m'befie en réalité à chiffre à sécurité coloca. Ah, chiffre me folie. Non, à sécurité coloca. Non, à sécurité coloca. Bon, en tant que tiens, on m'a connu dans le faux et tibolo, car faut qu'il sait qu'il faut quoi exactement nido. C'est parce que voilà, il est fin de estimer qu'au fort. Sinon, mimbe sera réellement à jati clairement de mon chibolo. Donc, ce qui fait que
ça échappe carrément au contrôle de l'État. Ni tara damanda sanuna, sanu mbe bo damanda la wara ka juguna be. Jamana tse ka fo exactement ka ba chiffre don. O dumbe mo mi utiliser bien ka cheni mo million kelen. Mi me barake damanda sanuna. Mais à contrôle, ça échappe complètement à l'État. Ah, donc, Bakar, c'est que vraiment... Donc, au courant de Malibo Dingé, Sanu na sera ka gérer Kanye, à contrat au glana Kanye. Na fomuru a photo na des partenariats gagnant-gagnant. Donc, amsega jigida wari glaniga, amsega jigida banga budget ta. Fo wari to min be to abato ambe terrain na wuli. Abato ambe avion sa, abato amsega usine glan. Mais tant qu'il y a un politique blanc en place, maman c'est que la légère on a takatana to on a que papier quand papier quand un troisième et quatre mais sur la réalité quelle est sa visibilité et bien je me dis ça nous me voit du gominona ta du grafala do légère faut ité ne bon ko ke ba sarata bi ne sera intéressé ga bolire mais min saba de be min nani on mène est-ce qu'il y a un arrêté voilà bini fo acheter mali taille acheter malien chi taille fana al kelente malien chi bulu mais jabara formal frère qui sera fo bon naba bo amba clan ñoce ya soro bon au clali au contrat au do be na contrat do be dia do yebi ngolomne d'accord amino ñingal ki posé seulement o fana ga kele amono fara parce que contrat ni convention ne do contrat arrête clairement ka foko jamana ni mini a sigi ka signé convention de pas de recherche la wakati mina ou convention do signé oni jamana che mais fereta la ka yele mawa faire au problème na ga mi min a une durée de 10 ans sur l'étude de faisabilité, c'est-à-dire mini a ira sebeni ngono kale bina sanu bo 100 ans mais jamana beta 120 contrat doma et bon contrat Diallo pardon une minute i ka sigi o yoroni o parti yoroni kana parce que ya fo français kana ma be ka bayela matudu kana c'est-à-dire ni min bena sigi senga avec papier de gland c'est de gland ni état le tena sigi wa ayi ou bien min be sigi to duna menu nana no ka word de recherche là c'est vrai au be risque ta ka word de recherche là parce que le word de recherche là risque do absaka ka été fin soro absaka ka été fin soro mais maintenant ni fin soro là si ça au lieu de papier de gland avec forme que étude de faisabilité c'est-à-dire akanga baranka war joli kanga douala akanga barakela jolta abna tono joli soro abna minerai joli exploité kalo kono san kono abo besebe papier ina avec la khaira ko balega mine na la barala a duré 10 ans avec mettre 10 ans avec sanumboke. Bon maintenant qu'est-ce qui se passe? Il peut sur au contrat. Allez au CB mais contrat qu'on obtient sans bisabadama ou bien sans bisabanduru. Donc Dieu le tas sans bisabadama. État de badama. Mamoudou comme faire là. En avenant. En avenant état de badama en avenant. Et souverainement. Bon, souverainement. Voilà. C'est des choses que c'est vérifiable. Il un contrat de là c'est vérifiable. Donc maintenant, ça nous donne bien sûr, au lieu d'avoir fait, mais sinon, nous nana. Contrat nous met à maintenant. D'accord. Un contrat d'OCN depuis 1996 et jusqu'à présent un contrat au Sénat. Et tiens-toi bien, dans les années 95-90, l'once de l'or était à $1000. Mais Bibi l'once, ça va jusqu'à $2000. C'est 31,1 grammes. Voilà. L'once, ça fait 31,1 grammes. Dans les années 90, gramme 10 avant qu'il est. Gramme 10, il faut de mon once. Autre, mais $1000 de là. Mais on en a yélé. Dollar bakélé. Wow. On en a yélé jusqu'à $2000. Faut pas là. On continue à calculer qu'il y a $1000. Dollar il va multiplier par Kemen Bisaba. Dollar Kelen, oui, Kemen Bisaba. Voilà. C'est des clauses de garantie. Exactement. Oui, calcul qu'il y a $1000. Par exemple, il y avait un président du Congo, là, Patrice Lissouba. Pascal Lissouba. Elle faut baril ça à $20. $100 baril nana jusqu'à $120, $130. À coup, ma coup, à la joga qui est $40.
mais ça lui a coûté le coup d'État. Guerre civile. Oui, guerre civile à Gengaboy. Qui est là-bas, c'est pour dire que les multinationales, c'est comme des États dans un État. Bon, c'est effectivement, voilà, Djibril Diallo, c'est-à-dire, mais il y a comment de fois 600. Passer le Souba, il y a Fama, allez essayer qu'avocat doit faire un droit, c'est venu avec un coup d'état. Bon, voilà, c'est venu avec ça. Quand vous révisez, pourquoi il m'a gagné l'élection? Voilà, il y a Fama. Donc ça dit que amène à comment tourner, qu'à tourner, à là-bas, conclusion, et voilà, nickel, il y a Fama, c'est ça. Donc, mettre un moment d'amener à faire. Voilà. Donc, vraiment. Quels sont les ici ça? Parce que comme à l'État, c'est dans le demande de l'or. Et à l'État, c'est ça. Mais il y a des femmes qui et il y a des gens là qui vont beaucoup donc ça alimentaire il dit que très bien. Je pense que maintenant en donnant un débat qu'on a donné mais je voulais revenir toi moi né à fois moi jamana beka souveraineté babolo je maintiens ça. Seulement le problème est mis, c'est une question de degré. Parce que là, théoriquement à Bambolo, mais dans les faits à Tambolo, ça veut dire que degré code d'eau. Au degré mais dépend il y aurait choix minké. Il y a un sang à Foko, Malika production Beluba est 10%, je ne sais pas combien de pourcents au début fin, mais c'est destiné à l'exportation, n'est-ce pas? Donc on a choisi un Sanoumbe body avec le code minier. Au code minier on est à Kéa avec les Maliens. Donc, on a option sanou ka bo kata feri pour ka me war soro. Ganayon lui a choisi pour ka sanou be bo mais ou be raffinerie feneke. Mormou balika keo. Personne ne les a empêchés de faire. Mais nous on a choisi l'exportation. Maintenant on a raffinerie faraka. Est-ce que mormou balika ke? Mais pour ta raffinerie du malassa. Non, c'est-à-dire que c'est-à-dire que meka moufo, je vais venir pour dire simplement que degré code de l'eau. Il m'a la souveraineté bibolo. Mais il va faire que ni fin atteint jusqu'à quel degré? Il va faire que ni war modèle sur un jamana kono, il va faire que sur ni chocolat là. Au bête, sans au niveau là. Maintenant sur la sécurité alimentaire, et donc à faire sabati du coup ni fin là. Il fait Ibrahim ya akuma kuntique ya. Donc ni même mas on va faire qu'intervenir mais débat pour massa et roma flo. C'est-à-dire que souveraineté alimentaire fleni, ni a takiba jete mnafika ni sécurité alimentaire fenebla n'ont qu'à faire. Bon, sécurité alimentaire des objectifs politiques au corps mais malien begaseka dunga fa soro isaguna dumuni munauka tabia obeta anika réalité culturelle ou ka fo kibina par exemple cho imposer cadeau kuna ka soro to de cadeau ou bien ka fibe to di koroboro ma ka soro buru de cadeau be bashi donc begaseka dumuni soro dunga fa munika culture betaka nous fenen nafa bala biseki ka kenya sabati ou sécurité alimentaire il y a une insécurité là. Maintenant, la sécurité alimentaire est un objectif. Maintenant, l'objectif est atteint. Il y a moyen de nous choisir pour que l'objectif atteint au moyen de la souveraineté degré fort. Nous avons la sécurité alimentaire atteint 600. Voire de Madonimbi. Après, il faut voir le commerce international là. Nous avons décidé à donc, il y a un choix. Donc, il y a un degré de souveraineté à mesurer en fonction de mon produit à niveau monana. Après, il y a flanant choisi mouye kaika du coloni sénéro d'aile investisseurs étrangers. Kafoko ou kana investissement pour que bolo produit il m'a famille jamana kono. Voir ça on avec mouye il va faire production locale autosuffisance alimentaire gokuma qu'on fera. Donc c'est qu'il faut ça né à choisi mon jamana do même mindou à bébé boyan ou bien à famba bébé boyan. Bon, c'est que ça va faire nyarami, cadeau de commerce international là, cadeau d'investisseurs étrangers au Ghana, cadeau produit localement. Donc nous on voit ça va nous choisir souverainement. Il y a un degré de souveraineté de mesurer en fonction de combien de pourcents de commerce international, combien de pourcents d'investissement et combien de pourcents de production locale. Donc souveraineté de bébolo théoriquement et dans la pratique aussi il y a la souveraineté de bébolo, mais c'est une question de degré. Jusqu'à quel degré il y a souveraineté satisfaction du bol. Bon, Malita là, nous on a choisi qu'à Saba combiner. Dobi Sankenema, investisseur ou bidokéen, et d'offrir avec la production locale là. Bon, au Bekeni régime, au Bekeni code des investissements, parce que mon frère Malita, c'est que Mali n'a pas le gérer ni code fladé.
code des mines o ye dugu jukɔrɔ ko ye Diallo ni Ibrahim ni Magalu ninnu sanu ni fɛnw o bɛɛ bɛ gérer code des investissements na fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ sisan fini o sabara o mobili o ciment o nɛgɛ o balo o a bɛɛ san cogo ye kelen a bɛɛ feere cogo ye kelen malo ni sucette feere cogo n'a san cogo bɛɛ ye kelen a bɛɛ production kɛ cogo ye kelen donc o bɛɛ ye régime kelen de o régime fɛnɛ kɔnɔna na komi libéralisme de b'an fɛ an y'a décidé k'a fɔ an bɛ investissement dayɛlɛ investisseurs étrangers ye n'u nana an bɛ facilité caman de k'u ye bon o facilité caman in fɛnɛ impôt ko binni b'a la droit du travail ko binni b'a la charge sociale ko binni b'a la exportation nɔgɔyaliba fɛnɛ b'a la donc régime caman bɛ yen régime A B C D en fonction de bɛ nafolo mun don investissement na bon ni nana code des investissements ta k'a lajɛ comme code in destiné don ka investisseur wele ka na ka fɛn caman produit pour que k'a labɔ parce que Mali code hali code minier filɛ nin ale fɛnɛ orienté don vers l'exportation de bon an ka code des investissements o fɛnɛ orienté don k'a produit k'a labɔ avec de grandes facilités fiscales donc ni nana san o code kɔnɔna na k'i bɛ malo produit i bɛ sɔ produit i bɛ kaba produit pour que i bɛ se ka impôt yɛrɛ facilité ni exonération sɔrɔ f'i k'a labɔ de. Donc ça, on a un choix souverainement. Et c'est moi qui imposé Malika. Donc c'est ça, notre un degré de souveraineté mon choisi au niveau indéna. Nous avons qui le produit Mali là sans pour que il y ait un niveau régime D là. Pour que il y ait une exonération fiscale soro. Il faut que 80% keme ni malo boré keme produit. Il faut que malo boro bichegi il faut l'aborder. Il faut le labo. Il faut labo. Au-delà, il va bénéficier ni impôt gabini, impôt de sera billet. Maloboro muga meto. Ni qui va faire Mali konoya. Il sait qu'à faire, mais TVA be daka. Ça veut dire que donc a prix kacha. Donc il veut malo sene, comme malo labo, malo ware fene bebo. Pour que vous bénéficiez, il faut que 80% labo. Au cours des investissements que les fene que nous a prévoir qu'à fort, allez ni charia nana yele masisa. K'a fɔ ko loi kura nana mun bɛ na a condition gɛlɛya dɔɔni donc loi kura in mana na condition fɛn fɛn ka gɛlɛn o si tɛ appliquer investisseur la mais condition fɛn fɛn ka nɔgɔn a b'o bɛɛ bénéficier ça c'est les clauses de stabilité ni y'a dɔn a ɲɔgɔnna fɔ sanuko ɲɔgɔnna la sisan ko loan c'était à $1000 après a taara $2000 la mais o continuera ka $1000 in maintenir parce que clause modèle ninnu fɛnɛ bɛ nin convention ninnu kɔnɔ minnu permettre a jiginaw a yɛlɛlaw e bɛ to nin niveau la an bɛ to nin niveau la mais olu kɔni ta tɛ bɔ yen ni dɔ farala k'a ka ɲi a bɛ d'u ma mais ni dɔ bɔra la fɛn tɛ bɔ a la donc fɛn wɛrɛw fɛnɛ bɛ code kɔnɔ mun yɛrɛ to olu fɛnɛ ye tuguni yɛrɛ hali n'a fɔra sisan k'a fɔ ko baloko dɛsɛra jamana kɔnɔ ni jamana nana sisan k'a bɛna loi ta pour que investisseur obligé a k'a ka production dɔ feere Mali kɔnɔ yan il n'a pas le droit de le faire parce que les accords commerciaux l'interdisent. Ni qui veut loi de crise fenêtre pour que obligé qu'à d'offrir un al ni décès tu ne peux pas le faire non plus. Un irait au Sebanga code qu'a signé. Et ça, on a décidé ça souverainement. Mouvement imposant gagné. Donc, un degré de souveraineté mon choisi. Au de nier qu'à fort, un banga balo, chamana dou, commerce fait, un bas d'aile investisseur oué, un be d'offrir produit. Donc, production, au de cas droit, local ni au de cas droit, pratiquement en affaire on a parce que code il y a quelque chose à ta permettre qu'à vraiment sécurité alimentaire atteint parce que Kodi m'a d'abord sécurité alimentaire kama a d'abord investissement béré kama donc pour la sécurité alimentaire ni souveraineté alimentaire ni réalité il faut que anga baloko ango de bo code des investissements na ango régime d'aéré au régime phénomène de l'aéré on va faut anga code des investissements baloko niveau là à objectif ka autosuffisance alimentaire atteint ali ni boli fenebala mais naya to régime général là donc au règlement appliqué là dedans a te en permettre qu'à atteindre donc il faut qu'on a aller boire là il va faut code miner tabe chokomi anga alimentation fene beaucoup des investissements qu'à l'état de la est-ce qu'il y a mes jakulu mina CDO ni moi qu'on va permettre à mais jamana bébé fanga sous région jamana un bébé ni erreur que là ni erreur clé ne parce que en béa jate ñu ñoo fait donc en bétran ni erreur clé en béka objectif fort mais en béka outil mënu de l'enquête outil te c'est qu'en permettre qu'à atteindre ma fongo jamana fenga na bodé mais il faudrait qu'on fasse beaucoup attention
et qu'on a objectif il y a des Maliens qui ont travaillé sur la question à Lucien Diabaté avec le professeur François Koula Dutuye. Maliens doivent baraba de caca. Elle est des spécialistes sur la sécurité alimentaire. Elle est Barado. Aujourd'hui, il est à l'international. Il travaille pour Haïti, pour d'autres pays. Sous le régime Ibeka, ils étaient là pendant un moment où il a essayé de faire un cas. Mais je pense qu'à commencer à Srasoro, ils sont en train de travailler vers Haïti maintenant. Au Malamé. Donc, on veut que Haïti n'y fait nous ici ça. N'y fait une belle bénébe au boulot. Une spécialiste de Bembala. C'est-à-dire que fait nous comme occasion de masoro ka débat ni fait un cas parce que c'est des domaines un peu cachés. Sinon, à connaissance malien ou béret ou clala n'a pas ou amena. D'accord. Ma femme sabati mais en tout cas, je pense que on a degré de souveraineté alimentaire à Tchama, on a dépendance au commerce international avec Doria. Donc c'est plus la dépendance qui va diminuer. Mais ma fongo avant atteindre on a dépendance va diminuer parce que dépendance est inconvénient mais ni Guéléa nana. Donc Ukraine kokuma faut ça. Ni Guéléa nana Ukraine blé dessert. Ce n'est pas normal. Voyez-vous, donc on a décret de dépendance, on devient diminuer Kosovo. Mais ma femme souveraineté atteint 100% parce que Djamana ben mais c'est les degrés qui diffèrent au fait. Avec ma part de foi, c'est donc ça dit Malien Moubé a donné à Boula. Voilà, au lutter qu'à la main, mais à mon volet dans la à travers maman ta puis Moubé donne comme relation codo pour qu'il puisse venir aussi au fond monsieur amseka pas de bon sorry ambeka kele kundo faire Mali ya famo parce que yika kuma si ça ni kuma belao sorry RF si ça voilà il se ka boulot fort. Bon, mais comment Bakouba flade fort. Voilà. La folle est mise souveraineté de hakli de la folle. Car faut me faire ka Johnny le colora. Mba fait nga yérema honla ka kembolo. N'sirling kana ke ka fanga bamanan kan jeli la. N'kana siri fadena. N'ka balo kana siri faden tola. Owe hakli de la. Niyo o nganiata mettre min fort. IBC au niveau là. Mbe min dunda la mbe se ka fere jumɛn tigɛ yaasa n kana siri kɔfɛla la n kana siri jamana wɛrɛ la o la n ka sanuko mbe se ka fere jumɛn tigɛ yaasa n ka sanuko a kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolokɔnɔko ye a sɔrɔ fanba ka kɛ ne ka jamana ta ye n ka baganw bɛ se ka nafa cogo min ainsi de suite donc anw ka jamana yɛrɛ miiri de ma kɛ ni yɛrɛma hɔrɔnya hakilina ye problème est au dé. Et puis, souveraineté budgétaire, fermement be Sinsiaka. Clonge côté, n'y a un terrain, nous on est formellement et fermement et opposé à l'aide budgétaire et au financement des projets structurants par des pays étrangers, les ambassades et autres. Pourquoi on t'a fait? Parce que avant on a mon bali, kamiri ou la ou nous ou les hakli. Et anga sharia fen min fleni sharia bena chogodi sharia bena de jamana de umbe geleya do ye ube kunklina ro ta ube miri ube bolodali do ke yasa ukaseka boni yoro ina kaseni yoro ina mais anga sharia ni chaman tara chogodi do de u miri yoro wore institution de Bretton Woods Organisation mondiale du commerce ani jamana munun be nolu ba fa anga ku ka seneke foroye walma anga jamana de nga ka seneke misi mais seneke femana soro olu ka dumbaga ye olu de hakili jagabo ke ka projet ta kuma anga ma kala ne ye mogo de munun wali fen kadu ye u ta fe ka jo u yere kolola u famba gouvernement fene ka tagabolo sigile moka donc olu de be projet la be ka loi la be anga loi chamamba il va soit loi be glan mogo wala de fe kana hakili jagabo glan ala nga assemblée nationale kono ibe ONG documentaire mais be ONG krikani do yolu be na kana assemblée nyemo be fara nyon kan clé fla clé saba clé nani assemblée est dorément bala mais muna parce que wari doni bubolo ka perdiem di mogo wa bon mogo hakili juru chanene munu photo fleni olu te la main parce que mogo munu be financement do projet là olu tena di Alusen Diabaté ka fo ko malien de ka so sene ko malien ku ka ba mala ke ka ba nono bo ka fromage gla ka so olu be fe ku ka fromage gla ka dugula ka no fere mbe fe mogo ka do fondamentalement an ka Mali jamana nu ɲɔgɔn jateminɛ do jamana wɛrɛ dɔw fɛ i b'a fɔ ka pays de réserve de dugukoloba filɛ nin ye mɔgɔ damadɔni b'a kan u man ca wa u hakili waralen tɛ kosɛbɛ wa u ɲinɛnen b'u yɛrɛ kɔ donc anw hakili ka bon
anw ka dugukolo ka dɔgɔ jamaba bɛ anw bolo mɔgɔw bɛ anw na an bɛ ninnu la ɲin'u yɛrɛ kɔ k'a fɔ an bɛ juguw don aw la an bɛ bourses d'aw ka mɔgɔw ma an bɛ ONGw sigi aw ka dugu la san kalo 12 aw ka mɔgɔw bɛ hakili jagabɔ la mais kisɛ foyi tɛ bɔ a jaba la wa aw ka budget fɛnɛ aw kana sɛgɛn yɛrɛ aw b'aw ka budget bolo da aw ka assemblée kɔnɔ an bɛ aide budgétaire di aw ma an bɛ ONGw sigi an ka ambassade bɛ k'aw ka dugu la u bɛ financement d'aw ka musow ma u bɛ ka bɛɛ bila ka wuli ka jɔ kɛ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ maa si tɛ k'i miiri sini ɲɛsigi la an ka sanuko Mali damansen sanu dɔrɔn pe bɛ se k'i jɔ ni Mali jamana ye damansen sanu société minière ninnu ko tɛ faire Mali y'o recherche kɛ ka tila a la pewu mais anw tɛ dɛ anw y'a sɔrɔ mɔgɔ hakilima dɔw y'a ɲinini kɛ ka tila a la pewu Mali tubabu damaw bɛ min bɔ san kɔnɔ tɔni 65 bɔɲɔgɔnko an b'o de la tɔni 65 bɔɲɔgɔnko u b'a fɔ ko damansen sanu ko ka taa tɔni 4 na ka taa tɔni 6 la k'o bɛ fara o kan mais damansen dugu mɔgɔw mana nin mɛn u yɛrɛ bɛ tigɛ mɔgɔ kalannenw na parce que n'i y'a fɔ kangabakaw ye ko san kɔnɔ ko Mali damanda bɛɛ ko tɔni 6 de bɛ bɔ yen kangabakaw b'a dɔn k'olu ka sanu sana damadɔ dɔrɔn san kɔnɔ olu bɛ tɔni 12 san mɔgɔ caman tɛ yɛrɛ olu b'a ko nin jamana in mɔgɔ kalannenw bɛ miiri cogo di n'i y'a fɔ keɲebakaw ye ko san kɔnɔ ko Mali damansen sanu bɛɛ ko tɔni 6 k'a sɔrɔ olu bɛ se ka sanu sana 3 yira i la o kelen o kelen san kɔnɔ olu kelen kelen bɛ tɔni 3 san o ye tɔni 9 ye o tɛ bɛɛ fɛnɛ ye i y'a fɔ Sajolakaw ye n'i y'a fɔ Bugunikaw ye n'i y'a fɔ Yanfolilakaw ye anw minnu ni n bɛ kuma Jalo ka bonya kɔnɔna la anw minnu ni damansen duguw bɛ jɛɲɔgɔnya la anw b'a dɔn ko hali n'i ma ɲiniba kɛ san kɔnɔ tɔni 60 kɔni i fasani o ye damansen sanu na tɔni 60 mais Dubaï an hakili la an ka o kuma o seriyala o seriyala o kuma dɔw la Dubaï avion kelen pe bɔtɔ Mali la hali n'a y'a sɔrɔ a sanu bɛɛ tɛ Mali sanu ye i bɛ taga sɔrɔ tɔni 600 800 tile 2 kɔnɔ o bɛ bɔ Mali la ka taga Dubaï sori n filɛ ka sanu baara dɔnbaga bɛɛ bɛ nin dɔn peut-être gouvernement dɔrɔn de tɛ nin dɔn o de fana ye kabako ye kuma dɔw la bon anw ka jamana mara bɛ mɔgɔ minnu bolo souvent ni i sɔnna ko u ŋaniya ka ɲi i bɛ wajibiya k'a fɔ k'u tɛ foyi kalama o fɛn fila don soit i b'a fɔ k'u bɛ fɛn kalama k'u bɛ jamanadenw janfala de ou bien i b'a fɔ ko ŋaniya ka ɲi mais tiɲɛ na k'u tɛ foyi kalama foyi koyi o de y'a fɔ cogo ye c'est à dire u tɛ foyi kalama o kɔrɔ ye jumɛn ye an ka dama tubabu dama minnu bɛ yan dama kelen t'a la société minière kelen tɛ Mali kɔnɔ gouvernement bɛ se k'a fɔ k'i tigɛ a kan ko nin sanu hakɛ de bɛ bɔ o société kɔnɔ a tɛ yen k'a bɔra yan de a tɛ yen nin ye gundo ba ye su in na dɛ gouvernement min bɛ yen min tun bɛ yen ka kɔrɔ min kɔrɔlenw ye min bɛ yen bi ka taa président na ka taa se fo mɔgɔ laban na u tɛ se k'a f'i ye ko nin société minière nin filɛ nin ye ko nin sanu hakɛ in de bɔra la ko siga foyi t'a la k'o bɛ se k'u kali a kan a tɛ yen i b'o faamu cogo di an nana ressources hyper stratégiques de sanu ye filanan an ka damansen sanu damanda dugu sanu min bɛ b'u kɔnɔ a sanu fanba bɛ taa Dubaï de gouvernement bɛ se k'a fɔ ne sɔrɔ taara Dubaï ka taa sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da kisɛ ka maliyɛnw bɛ sanu ta cogo min ka taa n'a ye financement extérieur tɛ n bolo gouvernement tɛ financer mais gouvernement Dubaï mɔgɔ o mɔgɔ sanu bɔra dugu o dugu la n'i bɛ don Dubaï a bɛ signer de Mali gouvernement tɛ se k'a dɔn an ka sanu hakɛ min taara Dubaï an yɛrɛ bɛ tila ka taa sanu san Dubaï tuguni ka na o de y'a balawu ye n bɛ sanu bɔ anw fɛ yan k'a duni bɛɛ ɲɛ tugulen b'a kan ni mɔgɔ min ye kilo 5 déclaré a bɔ ni kilo 100 ye dɔw bɛ kilo 5 déclaré a bɔ a dɔgɔyalen kɔni ye kilo 50 ye mais maliyɛnw fana sigilen bɛ Dubaï mɔgɔw tɛ min dɔn bijoux tiɲɛ ɲana caman bɛ Dubaï maliyɛnw de don ne yɛrɛ bɔra ka tugu ye Indiw bɛ baara k'u bolo Pakistanɛw bɛ baara k'u bolo olu bɛ Mali sanu bayɛlɛma Dubaï maliyɛnw bɛ sanu doni ka avion billet ta ka taga Dubaï ka hôtel sara ka dumuni sara ka sanu feere maliyɛnw sigilen ma Dubaï ye minnu wolola ka mɔ yan
olu bɛ sanu bayɛlɛma Mali musow ni Mali cɛw bɛ tila ka avion ta ka taga hôteliw sara ka t'o sanu san Dubaï ka tila ka musaka k'o la ka n'o feere Mali ma yan gɛlɛya la a kala jiginnen fɛnɛ an bɛ bɔ ni 23 kala ye an bɛ taa jigin ka kɛ 19 ou bien 18 ye donc o ye sanuko ta fan ye Mali sanuko ye an ka bamanankan fɔla dɔ bɛ yen ale b'a ko scandale ni ko min kɛra baraw ye o bɛ k'a fɔ ko scandale a b'a ko scandale de don Mali sanuko a b'a kun bɔ président la transition yɛrɛ k'a ko ta k'a sigi tabali kan a k'an wele an b'a ɲɛfɔ a ye wa ɲɛdɔnbaga caman bɛ yen dɛ si pas on n'a pas besoin d'être arrogant ou d'être prétentieux hein a ɲɛdɔnbaga caman bɛ Mali kɔnɔ Mali sanuko kelen pe bɛ armée équipée fo k'an wasa k'an ka sécurité alimentaire ka moyens d'a ma moyens de production d'a ma an bɛ balo produit fo ka fa la ainsi de suite o ye sanu ye mais a ye fɛn dɔ fɔ qui est très important société minière bɛ mun kɛ i bɛ taa sɔrɔ u ni gouvernement ye bɛnkanw kɛ gouvernement bɛ régime fiscal a bɛ fɛɛrɛ la nɔgɔyaw k'u ye i bɛ san 3 fɔlɔ min kɛ i tɛ nin sara i tɛ nin sara i tɛ nin sara bɛɛ sigilen ɲɛ wagalen ɲɛna san 10 kɔnɔ sanu min kan ka bɔ u b'o bɔ san 3 kɔnɔ jamana tɛ foyi fɔ o la Santan bara. Santan sanu min kan ka bɔ sanu min bɔra Sadio la ye san 8 fo san 10 ɲɔgɔn kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ tubabu dama min kun ka sɔrɔ ka bon ni tubabu dama bɛɛ ye o kun ye Mali tubabu dama de ye mais Sadio la dugutigi yɛrɛ ma bɔ a kalama zan ka dugu kɔnɔ mɔgɔw a ma foyi b'u ka sɛgɛn la bon sécurité alimentaire fan bɛ taa o la c'est à dire Mali mɔgɔ minnu kalanna kɛrɛnkɛrɛnnenya la tubabu kalan na ni jamana ko ɲɛnabɔ kalifara olu ma anw de ma jɔ ka fara marabagaw kan n b'o misaliya min fɔ maître ye yɔrɔ dɔ fɔ c'est extrêmement important régime minnu bɛ an ka an bɛ kunkilenna minnu ta k'a fɔ an bɛ fɛ ka nin ko in kɛ nin cogo la an bɛ fɛ ka nin ko in kɛ nin cogo la e bɛ se k'a faamuya cogo di ko Mali ye sɛnɛkɛdugu ni baganmaradugu ye jamana o jamana i bɛ taga sɔrɔ ressource stratégique dɔ de b'u bolo jamana dɔ bɛ yen n'i ma fili Norvège olu ta tɛ jɛgɛ ye wa Norvège ta ye pétrole. Pétrole. Donc jamana bɛɛ bɛ fɛn dɔ jateminɛ. Ils ont le plus grand fonds souverain au monde. Bɛɛ bɛ fɛn dɔ de jateminɛ nin fɛn in bɛ n bolo n sɔnni sigi min kan pour que n kɔ sɛmɛyɔrɔ ka ɲa n ka yɛrɛma hɔrɔnya ka ɲa n ka sini ka ɲa n ka sini ɲɛsigi n b'a bɔ nin kɔnɔ Mali ka sini ɲɛsigi ye jumɛn ye a tɛ fɛn bɛɛ labilalen don bon n'a fɔra ko ni mɔgɔ ye sɛnɛ kɛ i nana ni nafolo ye ka na sɛnɛ kɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ fɛ ka production kɛ ko ɲɔbɔrɔ 100 o 100 n'i ko k'i bɛ caman b'a labɔ n'i ko i k'a fa si la o kɔrɔ ye jumɛn k'a bɔ maliyɛnw da ka taa don mɔgɔ wɛrɛ da k'o de la k'i bɛ lafiya sɔrɔ mais ni mɔgɔ min ko k'i bɛ caman ba to Mali kɔnɔ e bɛ gɛlɛya sɔrɔ n'i ye e bila o tigi place la i bɛ caman ba labɔ wa i bɛ caman ba to yan sanu fana b'o cogo la société minière dɔw n'an kumana producteur dɔw kumana n'i y'a ye u b'u kolo gɛlɛya k'u bɛ bɔ ni or brut ye dɔwɛrɛ tɛ o n'i ye sanu raffiner dɔrɔn a bɛ fɔ k'i y'a valoriser i y'a mise en valeur kɛ a bɛ fɔ ko i bɔra brut la donc sisan TVA ko kɛlɛ bɛ na mais a bɛ mun tiɲɛ Mali jamana ye Mali bijoutier i b'u ka hami fɔlɔ dɔn a bɛ sanu sɔrɔ ka baara cogo di kanko musaka jamana mais munna o tɛ sanu sɔrɔ parce que société minière ye nafali ɲininaw de ye jamana dɛsɛra ka se ka a fɔ ko sanu fan dɔ bɛ yen hali n'a bɛɛ tɛ aw b'o bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan aw b'o raffiner o bɛ to maliyɛnw bolo pour que Mali artisanat fɛnɛ ka développer o ka kɛ sababu ye ka miliyari caman don jamana kɔnɔ mais an bɛ ja an ka TVA kɔw kan Mali tubabukalan ti hakili jagabɔ o yɔrɔ la non le code des investissements dit ceci point aucune réflexion stratégique voilà donc vraiment miliko ni kunkilenna ko de don yɛrɛma hɔrɔnya ni yɛrɛta dun ka fa ka sabati o de ma kɛ an ka hakili jagabɔlaw ka hami ye a ma kɛ jamana marabagaw ka hami ye an b'o dingɛ de kɔnɔ et malheureusement ala an bɛ yɔrɔ min na bi bolodali jɛlen foyi tɛ fɛn Mali ɲɛ bɛ min na k'o b'a jira ko nin tagabolo in falenna. D'accord Magadou n'a ye kuma nin bɛɛ ta sisan e ye jate dɔ bɔ kɔɔri c'est parce qu'on est premier maintenant nin na on est troisième ainsi de suite ka taa mais nin bɛ se k'a faamuya cogo k'a fɔ ko ouais ko bon
Ba be Mali be a bɛ se ka fɔ cogoya jumɛn ko Mali ye fantan ɲɛfɔ a tɛ se ka fɔ san 2006 an nana ni maaba dɔ ye yan ATT ka waati la ATT terikɛ fɛ ala ka hinɛ o la Jimmy Carter a cɛ tɔgɔ ko Norman Borlaug a ye prix Nobel de la paix sɔrɔ Inde jamanaw kelen k'u ka Inde jamana kelen ka Inde jamana de ye deuxième producteur de riz au monde bibi in na mais u b'u ka indépendance sɔrɔ 48 tuma min na kɔngɔ de tun bɛ k'u faga famine de tun bɛ Inde ale cɛ in de taara baara kɛ n'o ye ka révolution verte kɛ s'appelle Norman Borlaug an taara n'a ye office du Niger la a ko k'a tɛ se ka ɲɛfɔ Mali bɛ se ka to kɔ cogoya jumɛn nin na a ɲɛ dara an taara n'a ye fo office du Niger la a kɛlen ka ye k'a tɛ se ka ɲɛfɔ nin kɛnɛba in tile bɛ yen bolow bɛ yen ji bɛ yen Mali kan ka se ka Afrique de l'Ouest bɛɛ ni Afrique yɛrɛ bɛɛ tɛ ka bɛɛ o bɛɛ balo ni baara kɛra a ɲɛ ma mais tubabuw tun ye office du Niger dabɔ o de kama a tun dabɔ kun tun y'o de ye an bɛ min fɔ la code minier wo code des investissements wo o sariyaw de don mais Sori Traoré ye fɛn dɔ fɔ qui est très important san 2011 ne ni Paul Kagame ka conseiller Union africaine y'an ta ko Sherpa k'an ka taa réunion ba dɔ préparer an ni tubabuw o y'a sɔrɔ an ye réunion ministérielle kɛ ka parlementaires fara ɲɔgɔn kan chef d'état y'an délégué an taara fo Corée du Sud réunion maa ba 30 an mɔgɔ 2 de tun bɛ Afrique représenté an taara ɲɛfɔ ɲɛna n ko aide an tɛ aide bɛɛ fɛ an bɛ dɛmɛ min fɛ an mago bɛ dɛmɛ min na dɛmɛ in na aide budgétaire de fana ka fisa parce que aide budgétaire in o b'i ka budget o b'i ka musaka ninnu de financer mais a projet o a fɛn o a nafa si tɛ se jamana ma ne yɛrɛ ye baara kɛ organisation dɔ fɛ n'a bɛ Paris n'a bɛ fɔ a ma ko organisation pour la coopération et le développement économique san 2004 fo san 2012 an ye sɛbɛn dɔ kɛ san 2005 déclaration de Paris sur l'efficacité de l'aide o kɔrɔ an taara an y'an sigi an y'a fɔ mais aw b'a la k'aw y'an dɛmɛ a y'an dɛmɛ a y'an dɛmɛ mais anw ɲɛ tɛ wari la jamanaw ɲɛ tɛ wari la o y'a sɔrɔ ne ATT kɛrɛfɛ 2006 ne bilala étude dɔ ɲɛma n taara ministère des finances la n ka bon dɛmɛ joli sera an ma dira an ma ɲina san 2006 n'i taara Google kan i b'a ye OCDE papier u y'a ɲɛfɔ ministre des finances y'a chiffre di yan n taara baarayɔrɔ de fɛnw fɛ yen n ko aw ye joli d'an ma u y'a ɲɛfɔ i b'a dɔn a y'a dafara tun ye joli ye $1,200,000 $1,200,000 olu ko k'u ye min di an na anw ye min sɔrɔ an de tun na kuma nin na quoi voilà c'est dire min tun dira ma o tun ko k'u ye min d'a ma o tun ye $1,500,000 de 500 millions c'était à l'époque dollar tun ye 100 de donc c'était 250 milliards sisan an b'olu faamu sa 250 milliards mais min donna wagande ba kɔnɔ o ye 150 milliards joli b'a jɛ 100 milliards bon 100 milliards a taara min olu ko k'u y'a d'anw ma mais anw m'a ye e b'a la taara yɔrɔ min e fana ye ɲininkali kɛ olu ko k'u ye nin di ma non mais ayi an taalen Paris de anw de ye africains ani asiatiques ni latinow an ye ɲininkali kɛ n ko non nka sisan an bɛna déclaration sɛbɛn mais ayi f'an ka tila ka taa terrain kan k'a jate minɛ parce que k'i sigi an ka kuma dumanw fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n ko o t'a ɲɛ n ko gɛlɛya de bɛ dɛmɛ in na n ko donc sisan an ka taa terrain kan an k'a jate minɛ donc mise en œuvre an y'o de kɛ sur le terrain donc 100 milliards tun b'a jɛ mais après u yɛrɛ ko an ma ko an tun ɲɛna ko wari bɛ tunun aw de fan fɛ mais an t'a dɔn wari in bɛ taa la yɔrɔ min na mais an b'a dɔn wari bɛ taa la yɔrɔ min na u yɛrɛ ka ONG u bɛ bourse minnu di u bɛ assistant technique minnu sara n'olu bɛ siège la o bɛɛ bɛ Mali de tɔgɔ la o mais a ma di gouvernement ma o a ma di terrain kan o donc an ko mais hali n'anw bɛ fɛ ka école-so dɔ jɔ yɔrɔ dɔ la ni gouvernement bɛ ka école-so dɔ jɔ ni aw ye wari di ONG dɔ ma u ka t'o jɔ o yɔrɔ kelen na anw t'o kalama mais nafa jumɛn b'o la o bɛɛ ye souveraineté de ye donc jamana de b'a fɔ i ka planification du développement na e de b'a fɔ n bɛ fɛ ka école kɛ yan n bɛ fɛ ka sira kɛ yan n bɛ fɛ ka nin donc an faw
Baba Modibo n'a a tɔɲɔgɔn olu y'o de bolomada an ka plan filɛ nin ye aw bɛ yɔrɔ jumɛn yan a la kɔnɔna la mais sisan an ka jamanaw ni fɛn fɛn dira an ma an b'a minɛ mais an b'a minɛ mais dulɔnni de b'a la n'i ye nin minɛ i tɛ se ka nin kɛ bon n'i b'a bɔ an ye 2011 an ye jate dɔ minɛ agriculture taasira la bailleurs de fonds 30 tuma dɔw la projet dɔw la i bɛ signature 10 de kan ka kɛ walasa wari ka bɔ tuma dɔw la wari bɛ na ka ta ka na sɔrɔ baara ma se ka kɛ barisa nin b'a fɔ ko ka nin kɛ nin bailleurs de fonds in b'a fɔ ko ka nin kɛ nin non mais o bɛɛ ye jamana bɛ poli cogoya min na jamana bɛ mara cogoya min na a bɛɛ ye hakilinata de ye indépendance la plan de développement social et économique kɛra cogoya min na Musa Traoré kɔrɔ o fana de tun bɛ kɛ fo ka régime unique o parti unique bannen démocratie nalen an ni bailleurs de fonds bɛ plan kɛ mais ne participera à réunion caman na barisa n ye baara kɛ président caman kɛrɛfɛ problème ye min ye n'a fɔra ko réunion ka taa ni fɛn ninnu discuter minnu bɛ taa olu t'a dɔn dossier bɛ minnu bolo olu tɛ taa réunion na o fanga kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu ka d'u ye u bɛ taa n'olu de ye réunion na dossier bɛ minnu bolo olu tɛ une fois Qatar taara mission dɔ kɛ mission économique u nana ni convention 15 ye ne tun ye conseil économique ye ne ma taa réunion na u nana ni dossier ye mɔgɔw taar'u yaala u nana c'est comme ça donc ni e bɛ na négocier mɔgɔ fɛ e bɛ na sanunko kuma de fɔ e ma Jibril bila la e ma Ben Mamata bila la e y'i tɔɲɔgɔnw ni i kɛrɛfɛɲɔgɔnw ni i dɔnbagaw ni sigiɲɔgɔnw e y'olu ta ka taa mission na ka nin fɛnw négocier barisa fɛn dɔ de don relation internationale c'est rapport de force de don koyi mɔgɔ tɛ hinɛ mɔgɔ la koyi donc ni i préparelen ma na ni e ma na ni ne kan ka na e voir bɔ kelen ko dɔ la ne bololankolon nana mais min b'i bolo i b'o de sɔrɔ n bolo kɛ bon ne fana b'o minɛ n t'a ɲɛdɔn n t'a fɛn dɔn n ma mɔgɔ ɲininka n m'a préparé hali an ka africain jamanaw la an kɛrɛfɛ jamana damadɔninw bɛ yen n'olu bɛ taa réunion na i b'a dɔn ka fɔ ka équipe mɔgɔ minnu bɛ mission na vraiment olu de bɛ a baara ɲɛdɔn olu de bɛ na baara kɛ a nafa bɛ se olu de ka jamana ma mais jamana minnu n'olu bɛ t'u yaala ka taa courses ni fɛnw kɛ ayiwa u bɛ na u bɛ fɛnw san u bɛ segin jamana la donc a code d'investissement ninnu bɛɛ ye o problème de ye n'o tɛ M filɛ nin ye hali Rwanda filɛ nin ye u tɛ dɛmɛ bɛɛ minɛ Rwanda b'a fɔ de i ka nin dɛmɛ non a garder an mago foyi tɛ nin na an mago bɛ nin la mais n'e ko ni fɛn fɛn dir'e ma k'i b'o minɛ i t'a dɔn i yɛrɛ mago bɛ min na bon donc o de ye problème ye donc fo sisan n y'o de fɔ n ko f'an ka an hakili jagabɔ an k'a lajɛ jamana bɛ taa bolo min kan an k'o de yɛlɛma changement de paradigme an ka gouvernance falen an b'an ka jamana mara cogoya jumɛn an ba fanga bɛ boli cogoya jumɛn barisa an bɛ dingɛ min kɔnɔ nin y'a san 10 ye an m'a jate minɛ koyi ATT ye san 10 kɛ coup d'état kɛra IBK ye san 7 kɛ coup d'état kɛra Alpha dɔrɔn de sera ka san 10 kɛ mais an tɛ an yɛrɛ ɲininka mun problème jumɛn bɛ yen an k'an yɛrɛ ɲininka dɛ parce que Ben Mamata y'a fɔ cogoya min na n dɔgɔ Touré y'a fɔ cogoya min Touré y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko tuma bɛ karisa de nɔ don karisa nɔ don mais an k'a lajɛ an yɛrɛ fana nɔ ye min ye nin ko ninnu bɛɛ la dɛ. Voilà. On m'a fait ka dɔ fara Modibo ka kuma kan. Et puis on m'a fait ka profiter k'i fana ɲininka solution jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo. Voilà. Comme waati waati mu dira donc non rapidement je voulais dire qu'à yɔrɔ dɔ fɔ sisan. Il faut dire. C'est très important. Je me rappelle il y a quelques années ne y'an ka ministre de l'énergie dɔ ye a tagara pour négocier un contrat énergétique dans un cabinet d'avocats dans un pays européen. Il était accompagné par ses conseils techniques. Moi, je suis impressionné, c'est que u taara cabinet d'avocat de là. Olu ni conseil technique u taara avocat tout nɔfɛ. Juriste tout nɔfɛ. Donc, il bɛ taa u yɛrɛ ka avocat de fɛ yen pour aller faire ces choses-là avec des conseils techniques. Ils sont pas 40 au bout ka baara dɔn, mais avocat ni conseil technique ka baara tɛ kelen. Il faut se faire accompagner et se faire assister. J'ai travaillé dans la fonction publique pendant 5 ans. J'ai vu des voyages n'a bɛ kɛ kɛlɛ de bɛ kɛ pour que mɔgɔw ka don mission na. E min kan ka taa i ti taa i sigilen bureau kɔnɔ u bɛ taa fɛn bɛɛ assister document bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na di e sigilen ma u nalen k'e ka traiter o bɛ hali sini n'a fɔra voyage kɔni non wulikajɔ de daminɛna
on va avec des personnes souvent qui ne sont pas vraiment bien indiquées. Il m'a famille. Donc, souveraineté, il y a ne moun la fait. Il y a dans tes galibi, il y a quoi. Mali est accord fin fait signer. À Chida Madja Malla. Accord d'Alger, à Tara signé condition, mon amba pour Manadibi. Oui, Djama Tcheka Kenronka. Oui, Moro Fra. Algérien est convaincu. Algérien est accord rédigé. Tu comme Manu Djaka Bla, qu'on note Kadanga Mroma. Inclusivité, il faut les femmes, il faut les jeunes, il faut non. Il faut les compétences. Absolument. Il me fait mettre bibina. Je ne dois là, Mousso doit là, non. Mettez les compétences. Syndicat ou le gouvernement de convention négocié comme abbé. Gouvernement de convention signé. Après, tu sais qu'à exécuter. Les syndicats se font assister. Il y a une négociation face au gouvernement. Et le gouvernement est avec les conseillers techniques. Tchamambé, il sait qu'à faire au ministère, il sera un règle à foyer. Il a placé comment? Donc, ils vont mieux préparer que l'État. Les conventions minières, c'est mal négocié. C'est-à-dire, Mali est manado, accord fin fait là, à Dabeto Malla. Qu'est-ce qui fait ça? Voilà. Donc, mesdames, maîtres, qu'est-ce qui fait ça? Ce qui fait ça, c'est qu'on ne se fait pas assister. On ne se fait pas assister parce que les conseils techniques au bout, c'est que d'autres la main. Il m'a famille peut-être intervenir au bal, tu sais qu'il faut d'autres placer là. Je ne veux pas vraiment qu'à mon fin quoi. Mais je pense qu'on part mal préparé, on négocie mal. Tout ce qui concerne l'État, on négocie mal. Mais il sera une convention signée avec l'État dans l'urgence. Le ministre de l'époque a demandé aux magistrats faites les comparutions immédiates contre les gens du M5. Ni Abou Datou. À la revendication, le deal a été fait, c'est parti. Après, on se rend compte que War Kacha, syndicat Toula, Katsekake, article 39 tara signé, Kassoro anticé. C'est comme ça toujours. C'est comme si on me fait un faux, Katlaka en bas, ou bien en bas d'anticé, mais en bolo blala, juste pour la forme. Après, on a bloqué. Les conventions minières et tout ça là. Achamambe, arbitrage de balao. Parce qu'il y a des difficultés là. Le problème de régler mal là. Un tribunal arbitral là, soit en Belgique, soit en Suisse, soit à Paris. Ate al kirite alian. Non, Mali no ma famille parce que la condition mononga. Abe ni Mali ma seka exécuter no lumake. En tant tribunal de commerce là, abe taka tribunal arbitral d'ordre là. Mais au bébé convention nous au bébé convention on va faire ça. On ne va pas on va signer. On signe tout ça. Donc difficulté manake, en tant Mali condamné. Le Mali va toujours perdre. Et souvent également, pour même assister le Mali, souvent, Mali défend. C'est comme ça. Donc vraiment, souveraineté de dorée. On y a choix mon quai. On a degré de choix. On va faire mon atteint. Ce diamant est souverain. Mais c'est le degré de souveraineté qu'on choisit dans chaque domaine. Dans le domaine alimentaire, on a degré de souveraineté, on a choisi à 5%. Dans le domaine minier, on a choisi à 2%. Dans le domaine militaire, on a choisi à 20%. Donc, au degré de souveraineté, il y a deux. À Bambolo, mais on va faire quelque chose sur le plan militaire. On va faire un degré de souveraineté qui a combien pour cent? 90%, 100%, 80%. On a un gros radical. Mais quand on a une souveraineté, il va falloir Mali ni djembe avec elle là. En djougou et toubabou, ce n'est pas ça. Ce n'est pas du tout ça. Moroko beaucoup na. En djougou follow en yéredi, en a tableau. En meka minke en main. En a fait orienté vers les objectifs, en a résultat au sort. En a djembe tout quoi. En a yéredi la djembe. Ko nyete roverere a nyebe en yéredi là. Donc souveraineté en a choisi. Bon, ni fait flag à foni. Mokosima Mali obligé. Personne. Donc, Bogar, vraiment, on peut mettre fou, parce qu'il y a vraiment, t'as que béton et mettre, d'où on a la magobina qui là, tout bien fait. Si ça veut dire, voilà, amena comment dire errement, c'est-à-dire que ya, malheur qu'a fameux, avec Djibril Blokounou, côté milieu voilà, bien, mais Marlou va voilà. Donc, dans l'économie aujourd'hui, voilà. Donc maintenant, comment faut le remarquer, faut le mieux. C'est que en code nous fait à Tchamaï, c'est des vieux codes. À code d'Obe au Glana depuis l'indépendance, on m'a fait réviser. Code dominal ne fait qu'au n'a révisé. Code familial, moment de la tête, on a révisé. Aucun problème. En code minier, tout récemment, mais c'est caduc. Ça a été fait par les étrangers.
Depuis et que la souveraineté s'est mise en danger, et petit document gland dans un pays étranger. Un document officiel. Observe qu'il y a arrangé tout le monde. Et document sur le code minier. Le code minier 2019 à Makem Malaya. Ça a été fait à l'étranger. Code inhalé. Oui, l'Assemblée a rejeté. L'Assemblée qui a fait 6 mois là. Quand ils ont vu, il y a tellement d'incohérences dedans, des fautes graves. Donc finalement, on lui a refusé. Allah, il y a dragage, article 44. L'exploitation de toute substance minérale dans les cours d'eau par le dragage est interdite. Quand tu prends ça, c'est pas l'or seulement. Même le sable qu'on est en train de draguer là, c'est interdit. Donc maintenant, c'est pour dire que c'est truffé de fautes. Et finalement, ça a été pris par ordonnance. Vous êtes présent, mais c'est un vrai scandale. Voilà, Moro de font fabriquer à Donia Beminona Tedoluma. Donc maintenant, le résultat avec la Gabi Jamana de Kassissa, en conséquence. Le dragage est interdit sur la base du mensonge. Plus de 500 000 jeunes qui ont fait les Ganama. Aux jeunes, nous n'avons pas si ce n'est pas des délinquants. Ça, c'est des choses au moins Jamanama. Nous avons des documents fait. La maître a photo de la tête. C'est-à-dire qu'il faut des hommes qui ont la compétence nécessaire d'aller négocier ces documents administratifs. En même si on l'amène à face de là. Maintenant, moi, je suis parce que le ministre est présent à moi. Voilà, parce que la politique va dans ces là. Parce que quand la politique se mêle de la chose technique, c'est fini. La politique va dans les connaissances techniques sont à part. Donc, parce que c'est un allié politique. Et peut-être d'autres. On a vu ici même un ministre, un médecin ministre des Mines. Un homme d'affaires ministre de la Défense, mais il va facturer la chaussette à 30 000. Ça, c'est très clair. Parce que Amano Kamao. Donc, c'est pour dire que compétences ou DB, il faut utiliser les bonnes compétences là, il faut. Et quand il faut. Et au moment il faut aussi. Voilà. Donc maintenant, nous avons donc maintenant, la solution qu'on a mis. Ça serait mis fort. Moi, je suis 100% d'accord avec lui. C'est-à-dire, Jamana, ça ne veut pas dire que Mali, c'est un banni. Na glanto n'y en a gagné. Na géré gagné. On a au minimum une estimation de 5 000 milliards par an. 5 000 milliards. Si tu prends 2500 milliards, Jamana a besoin de couverture, le budget national. Les 2500 autres restants, moi je pense que au terrain d'ensemble, au avion sangadama, au usine d'ama, avec Ikoma la Ouli, au cas où sangata bramoromai. Il faut mettre la photo là. On est là, il faut qu'on arrive à se mettre en cause. Donc on aurait ça il reste son mine d'aïka, ali juguta d'aïka. Bon, c'est ce qui est le cas du Mali. On aurait soigné mine d'anka, en jugumo d'anka. C'est vrai, pour leur intérêt, ils ne vont pas vouloir qu'il y ait un beau glain qu'on a. C'est ce que Thomas disait, une aide qui ne vous aide pas à vous passer de l'aide, ce n'est pas de l'aide. C'est ce que les Rwandais ont compris. Demain, c'est qui demain qui boit demain qu'on a là, ou demain toy, ou demain qui est maintenu dans la soumission. Et quand tu es dans la soumission, tu perds ta souveraineté. Donc maintenant, moi, les solutions, comme là-bas, c'est ça, non? Voilà. Donc maintenant, d'abord, il faut pencher sur les compétences qu'il faut. Et au cas, essayer, c'est-à-dire de classer, par exemple, l'or comme substance minérale stratégique. C'est-à-dire toutes les sociétés qui vont se mettre en place, par exemple, l'or, d'interdire l'exportation de l'or à l'état brut. Jamana Doya qui est tout récemment. Lithium menalé en fait en Kosanina, la mine de Goulabina. Oui, la mine est même en construction. Au minimum, c'est bien radé Jamanama. Ali les 10 mines taux de Auma. Na contrat au gérer la Kanye. Nebolo, on a essayé au cas batterie de la usine Sigia. Al nous betana partie d'homme, mais partie d'homme, on va transformer au cas en retail. À Kafogo Mali, batterie de la reflédée. Donc maintenant, de voir aussi les écoles de mines, les centres de formation professionnelle,
u k'o caya c'est-à-dire sanu baara bɛ degi cogo min na ka sanu baaralaw dege a la machines bɛ pour que dunanw kana caya an ka minɛnw kɔnɔna la maliyɛnw ka baara sɔrɔ le contenu local an ni Fermali ye baara dɔ k'o kan projet de loi dɔ proposé même pour l'État comment faire que les entreprises nationales minnu bɛ yan baara minnu bɛ mine kɔnɔ marché ka d'olu ma au lieu k'u ka taa dunanw ta ka na n'a ye olu fana bɛna o wari cɛ ka taa n'a ye donc le contenu local la formation à l'école des mines voilà des trucs que nous on propose pour que vraiment an bɛ se ka bɔ et que sanu bɛ se ka kɛ sigifɛn ye min bɛ se k'an dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔrɔ bon ni Ala nana kɛ sini ma pétrole fana nana ye o fana bɛ se ka a tɔ pousser k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la voilà c'est ce que Sori an bɛna kuma di ma de bolo Djibril ye min fɔ n b'o sabati Mali ka souveraineté budgétaire sanu bɛ se k'a di Mali ma n bɛ min fara ka de façon banale a tɛ hali si ɲɛna kun bɔ volonté politique décision politique dɔrɔn de don et aux décisions politiques bɛ se ka taga su in na bɛɛ le président de la transition peut décider dès ce soir que dans 6 mois or brut tɛ bɔ Mali kɔnɔ or bɛ raffiner Mali kɔnɔ de sanu de ye nafolo ye sanu de ye nafolo ye hali n'i ma kuma wɛrɛ fɔ nafolo ko diɲɛ nafolo ko bɛɛ lajɛlen kɔkolo ye sanu de ni sanu b'i bolo nafolo b'i bolo sanu tɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo i k'a fɔ ko nafolo t'i bolo u bɛ mana d'an ɲɛ la kuma dɔ la ko sanu k'a baara ka gɛlɛn ko est ce que ko moyen bɛna k'an bolo i b'a u ɲininka ko est ce que sanu b'an ka dugu jukɔrɔ n'a sabatira ko hali sanu dalen b'i ka dugu jukɔrɔ hali a ma bɔ fɔlɔ i farala nafolotigiw kan tous les experts sont là et ça c'est confirmé donc ressources stratégiques b'anw bolo diɲɛ bɛɛ mago bɛ min na n'o ye sanu ye anw tɛ se ka jate fantan fɛ k'a fɔ ko Mali ye fantan jamana ye o ɲɔgɔn abomination tɛ yen o ɲɔgɔn wuya kuma tɛ yen lithium min filɛ nin ye lithium nin ni a bɔra ni Mali ni a bɔbaga bɛnn'a kan ko 100 sara la ko 30 bɛ bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan o 30 hakɛ o crédibilité bɛ se ka don Mali économie na donc o tɛ se ka k'i bolo i ka dɛsɛ financement na min b'a to o batterie dilanyɔrɔw n'o fɛnw ka kɛ i ka jamana kɔnɔ donc anw ka faire Mali ka yeta la baara fɔlɔ ye min ye k'an ka sanu bɔ mɔgɔ t'a hakɛ dɔn ka taa n'a ye kɔkan jamanaw kan o ka dabila o ye kelen a filanan code minier de 2019 min filɛ nin ye code kolon de don code yɛrɛ tɛ anw ka sɛgɛsɛgɛli la kɔdi tɛ parce que ko ɲagasalen don hali ni ka hali ni ye ministère ni gouvernement ka sɛbɛnw na ye kuma dɔ la u bɛ loi ko kuma dɔ fɔ kuma dɔ la u bɛ ordonnance visée dans le même document u bɛ ordonnance visée fan dɔ la parce que u yɛrɛ t'a dɔn ordonnance de aboutira wa loi de aboutira parce que assemblée kɔnɔ assemblée mɔgɔw ko nin ye loi min ye ko nin loi in c'est tellement sensible nin loi in bɛ maga ko caman na cogo min aw ni ye nin balabalalen nati cogo min na an tɛ se ka nin bɔ ka nin di maliyɛnw ma u k'a dun ta donc u taar'o munumunu finalement ordonnance ni projet de loi a fɔra ko ka taa kɛ projet de loi de a ka na commission kɔnɔ a bɛ maliyɛnw ka na u ka ɲininka u k'u hakilinaw di donc u taara projet de loi ni ordonnance u taara birisa ɲagami ɲɔgɔn na finalement mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn min bɔra daga kɔnɔ ka d'a ma n'an bɛ k'o dun mais ce qui est sûr et acteur minier bɛɛ tulo b'an na acteur kelen tɛ yen kɔdi ka di min ye secteur min kan ka organiser loi min fɛ n'i ye damasɛnɛw ɲininka a ma bɛn olu ma dalagitigiw olu tɔɲɔn'a kɔnɔ chambre des mines ɲɛmɔgɔ n'an kumana a ko kɔdi in olu yɛrɛ ma bɔ a ta kuma yɛrɛ kalama finalement hali avocat min yɛrɛ ye baara kɛ kɔdi in kan o yɛrɛ ko document laban min bɔra ale yɛrɛ kɛra dunan ye a yɛrɛ ka baara kɔnɔna la et notre éminent grand frère maître Mamadou Gassou Diarra donc finalement a kɛra i b'a fɔ ko dabiri a laban fɛn bɔra mɔgɔ si tɛ min dɔn donc o kɔdi ka bɔ yen mais loi 2080 min ye a y'a fɔ et min bɛ mine ko kɔnɔ fo mɔgɔw k'a dɔn ko sanu feereli o dɔrɔn tɛ sanu nafa ye o mais nafolo min bɛ don sanu bɔtɔ la sanu nafa fanba bɛ yen de société minière kelen o kelen kalo o kalo a bɛ ka taa miliyari 7 la ka taa miliyari 15 la a b'o de musaka kɛ sanu ɲinini ko la minɛn minnu bɛ san baarakɛla minnu bɛ ta fɛn minnu bɛ kɛ a hukumu kɔnɔna la i bɛ taa sanu bɔlen wagati min na o y'a sɔrɔ sanu nafa banna o y'a bɛɛ dun ka ban mun bɛ se k'o bali sisan n'i y'o miliyari 7 n'o miliyari 15 jateminɛ an ka société minière 15 kɔnɔ o bɛ taa fo CFA wari miliyari 1500 dɔ b'o sanfɛ o de dépense bɛ kɛ san kɔnɔ
milliard bakele ni kɛmɛ duuru ni kɔ mais i b'a dɔn maliyɛnw bɛ min baara o kɔnɔ moins de 10%. O tɔ bɛɛ société minière ɲɛmɔgɔ min bi yan a terimuso min b'u ka dugu la u ka chômeur min b'u ka dugu la mini actionnaire ni o muso dɔgɔnin min b'u ka dugu la olu de bɛna société u dilan ka mini lakori ka sanu tɔnɔ bɛɛ dun k'a ban sous-traitance la ka sɔrɔ sanu yɛrɛ ma se sugu la fɔlɔ donc Fermali n'a jɛɲɔgɔnw Djibril Diallo b'o la anw ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o la anw ye sariya sɛbɛn dɔ boloda an ni CNT mɔgɔw ye hakili jagabɔ kɛ an ye loi proposition de loi dɔ kɛ projet de proposition de loi avec CNT qu'on appelle la loi 2080. On va dire qu'à fond, que ça là, wajibiya ka kɛ société minière kan bala minnu bɛ kɛ sanu bɔli musaka minnu bɛ kɛ sanu bɔli hukumu kɔnɔna la u ka 80 ni maliyɛnw ma Mali opérateur économique ma donc n'o kɛra wari min ka ca ni miliyari 1000 o bɛ to anw ka économie kɔnɔna la sanni feere sira kan n'u bɛna sogo san a bɛ san anw ka bouchers de fɛ n'u bɛna siyandiri san u b'a san anw ka opérateur économique de fɛ hali Mali commerçants bɛ fɛn dɔw feere yan u b'olu sigilen to yan ka t'o fɛnw san Afrique du Sud donc la loi 2080 vraiment n'o taara o bɛ o solution kɛ o la maintenant maliyɛn minnu bɛ baara kɛ société minière kɔnɔ n'i ye Mali sariya lajɛ dunan ka baara kɛ Mali kɔnɔ sariya de b'a ko encadrer mais mɔgɔw bɛ baara la société minière kɔnɔ sariya b'a yamaruya o ka kɛ san 2 o sigiyɔrɔma 1 bɛ se ka fara kan je parle sous le contrôle de maître i bɛ san 2 kɛ o san 2 fɛnɛ kɔnɔ a sariya b'a dɔn ko e bɛ maliyɛn dɔ de place la donc maliyɛn dɔ bɛ bila i kɛrɛfɛ i b'o kalan e kan ka bɔ i place na san 2 i mana dafa walima san 4 mana dafa o y'a kuntagala janyalen ye donc maliyɛn bɛ bila i place la mais dɔw bɛ société minière kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ u bɛ maliyɛn dɔw de place la donc fɛɛrɛ ka kɛ k'olu yɛlɛma ka maliyɛnw bila u place la maintenant le dernier point bɛ min fara kan o de ye sɛnɛ ani a nɔkan baaraw ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que ministre bɛ Mali kɔnɔ bi min ka baara bɛ ɲɛsin sɛnɛko ma an t'a dɔn anw minnu bɛ togodaw la anw ma d'a la gouvernement in kɔnɔ heureusement que Sadio Kamara n'a ka département bɛ yen a kelen bɛ min kɛla a bɛ se ka gouvernement bɛɛ kuma bɔ Abdoulaye Diop ni tɔ wɛrɛw fana bɛ yen mais sɛnɛko sira kan il y a aucune visibilité un pays dans une crise qui est la nôtre an bɛ degun min kɔnɔ anw bɔra embargo ko kumaw ni fɛn minnu kɔnɔ sisan Ukraine kɛlɛw ni Russie kɛlɛw bɛ sen na ɲɛma sɔrɔ a la anw ka ministre de la défense o kɛrɛfɛ ministère des mines ni ministre min ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma olu de tun kan ka jamana ta k'u jɔ n'a ye donc anw bolo sɛnɛ ministre n'a sɔrɔ a bɛ gouvernement kɔnɔ ni ministre bɛ yen min ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma a bɛ sunɔgɔ la a ka wuli. d'accord o kɔrɔ ko sisan développement rural o tɛ ministère o tɛ agriculture donc o ministère ni n'a bɛ yen parce que anw b'an yɛrɛ ɲininka n'a yɛrɛ bɛ yen donc n'a bɛ yen a y'a kɔn k'a lawuli ka bɔ sunɔgɔ la. d'accord ok donc Mamadou donc e bɛ kuma kun cɛ voilà. ni cɛ ye Bokele ni un frère n bɛ fɛ ka min fɔ a fɔra yan ko sanu de ye wari ye. San 1792 américains ye sariya dɔ ta k'u bɛ wari dɔ dilan ko dollar san 1792 ko dollar ko wa k'a bɛ bɛn gramme 1 ani tomi 6 de ma sanu ani warijɛ gramme 24 i y'a faamuya mais bibi in na américain dollar diɲɛ kɔnɔ sanni feere min bɛ kɛ dollar 100 sara la 60 bɛ kɛ dollar de la euro 20 o bɛ kɛ euro la Europe jamana 28 de farala ɲɔgɔn kan k'olu b'u ka souveraineté ɲini américains kɛrɛfɛ ko parisa dollar b'olu kan kojugu mais diɲɛ bɛɛ bɛ dollar de utiliser 100 sara la 60 sanni feere diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ kɔɔri san a bɛ feere dollar de la n'i bɛ sanu san a bɛ feere dollar de la n'i bɛ cacao san a bɛ san dollar de la café dollar i y'a faamuya donc o dollar in o dulonnen bɛ mun na sanu américains ka banque centrale coffre fort dɔ b'u bolo camp militaire dɔ kɔnɔ ko Fort Knox i b'a dɔn sanu joli bɛ yen tonne bâchée 8000 tonnes d'or
dollar duloni men dollar semaine b'o de la sanu ye fɛn dɔ ye n'a bɔra o y'a bannen ye koyi ni min épuisera dɔrɔn a banna a b'a datugu de fo n'aw taara bɔ filon wɛrɛ kan donc c'est une ressource non renouvelable san 2021 an ka jatew la sanu kɛmɛ sara la an ye min feere kɔfɛ a bɛ taa 75 80 ninnu an ka musakaw bɛnna ɲinan a bɛ miliyari 3,000 CFA bɔ dɔ a b'o dɔn compte kɔrɔ dɔɔni miliyari 2,800 ani 96 mais san o san an bɛ sanu min feere dépendant de ni sɔngɔ yɛlɛnna n'a ma yɛlɛn a tɛ jigin miliyari 2,000 ani 200 jukɔrɔ o y'a ye an la an t'a da dɔn min bɛ ka bɔ an ma ala an sɛbɛ don a ma fɔlɔ donc olu bɛ ka 5000 min fɔ o tɛ foyi ye an bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔnin kelen bon anw ye naaninan ye Afrique sanuko la anw ye fɔlɔ ye kɔɔri la sanuko la fɔlɔ ye Afrique kɔɔriko la an ye kɔnɔntɔnnan ye baganko la an bɛ nɔnɔmugu de san kɔfɛ halisa ko ka o yɛlɛma ko malilait ko fɛn wɛrɛw alors que anw ka cheptel an bɛ Nigéria dɔrɔn de kɔfɛ Afrique le bi yan fan fɛ an ye kɔnɔntɔnnan de ye Afrique an tɛ bagan dilan an tɛ fɛn kɛ hali MINUSMA an ka baganw bɛ bɔ yan ka taa Sénégal u b'u yɛlɛma yen MINUSMA bɛ tila k'a san min dɔw bɛ kalo o kalo balo dɔrɔn na u bɛ min san miliyɔn 200 taa san kɔ kana a bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de ka na maliyɛn sen t'a la u b'a san société fɛ a y'a ɲɛfɔ cogo Traoré y'a ɲɛfɔ cogoya min na c'est des sociétés u bɛ minnu dilan ka ne ye baara kɛ Siama san 2 anw ye jateminɛ dɔ kɛ a waati dɔ la contenu local ani société petite et moyenne entreprise bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogoya min na ninnu ye o baara de kun cɛ sisan n'u ye proposition concrète kɛ an taara Maroc de lajɛ u b'a kɛ cogoya min na yɔrɔ Maroc diɲɛ bɛɛ phosphate la olu de fɔlɔ ye mais entreprise marocaine de bɛ bénéficier petite service ninnu bɛɛ o de b'a to entreprise ninnu bɛ marché jeunes bɛ sigi yan bibi in na jeune ba 300 o de bɛ bɔ école la san o san ba 30 dɔrɔn de bɛ baara sɔrɔ hali o tɛ baara ɲɛnamaw yɛrɛ stage ni fɛn ninnu ka baara yɛrɛ sɔrɔ industrie textile t'an fɛ yan industrie de la viande t'an fɛ yan industrie de peaux et cuir t'an fɛ yan raffinerie t'an fɛ yan mais raffinerie n b'a ɲɛfɔ ɲɛna raffinerie fɛnba b'a jukɔrɔ dɛ ni fɛn raffinera a da bɛ dɔn n'a fɔra ko ka raffinerie kɛ yan sisan an ka sanu industriel ko ka raffinerie kɛ min bɔra dugu jukɔrɔ o bɛ dɔn kɛ munna a tɛ kɛ dɔw de b'u ta sɔrɔ a la u bɛ bɔ n'a ye a bɛ kɛnɛma mɔgɔw nafa mais kɔnɔna mɔgɔ dɔw b'u ta sɔrɔ a la n'o tɛ n'a raffinera a da bɛ dɔn mais n bɛ an kɛrɛfɛ Nigéria ye premier producteur africain de pétrole ye n'a fɔra o ɲɛna ko Nigéria ko olu fana bɛ pétrole de labɔ u bɛ taa yɛlɛma kɔfɛ ka kɛ essence ka tila ka n'a nami o bɛ mun yir'i la a bɛɛ ye namara de d'accord c'est la corruption c'est la malgouvernance ok mais a tɛ kɛ jamana ɲɛmaaw kɔ dɛ voilà mɔgɔ dɔw bɛ yen olu m'a fɔ bɛɛ dɛ dɔw kɔni da b'a la dɔw de da birilen bɛ ka jamanadenw ka hakɛ dun ni sanuko in na d'accord donc an b'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ok donc sisan an bɛ fɛn min don a bɛɛ ye hakiliko de ye hakili de bɛ baara kɛ ni stratégie ma bɔ fɛn minnu na n'an ma sini ɲɛsigi kɛ fɛn minnu na n'an ma jate bɔ fɛnw na u bɛ taa k'an dan parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ b'a ɲini ka sɔrɔ de kɛ k'a fɔ ko n bɛ hinɛ karisa la ni mɔgɔw bɛ taa sɔrɔ ɲini n'u bɛ se ka fu sɔrɔ yɔrɔ min na u b'a ta yen ni jamanadenw mago tɛ fɛn minnu na olu bɛ n'a ta donc sisan jamana ɲɛmɔgɔw de ka responsabilité ye a b'olu de kan sisan k'a jate minɛ jamana musaka bɛ se ka fɛn sɔrɔ bɛ se ka dalakɛɲɛ ka musakaw dafa cogoya min na o bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn
mais o tɛ se ka ɲɛ fo an ka fanga maracogo ani fanga bolicogo ani sariya kiriw bɛ tigɛ cogoya min na n'an ma olu bɛɛ jateminɛ n'an m'a kɛ tilennenya la ni hakili ma ye k'an hakili to jamana na a bɛ gɛlɛya jamana ka bɔ ɲɔgɔn la. D'accord. Vraiment Boubacar, bi sunna baro jara kosɛbɛ parce que vraiment on est très très content parce que lamɛnkɛlaw fana u ye faamuya caman sɔrɔ a la. Donc Djibril an bɛ i fo k'i walima dɔn n b'a dɔn a tɛna dan nin dɔrɔn ma. Merci beaucoup. Maître Mamata n b'a dɔn i fana a tɛna dan nin dɔrɔn ma an bɛ nin fana wele ka na. Président Sori d'habitude dayɛlɛlen don donc Mao Makalou c'est la même chose donc Boubacar voilà. Ok Bokele an bɛ émission kuncɛ ni nisɔndiya dɔ ye u b'a fɔ bamanankan na ko barika da tɛ misi ni kungo cɛ donc min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeune baromètre maaw olu kɔni ye ko san 2022 donc ko émission sa langue de bois ko a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye donc o kama u ye bonyamasegin sɛbɛn dɔ ta ka ɲɛsin émission sa langue de bois ma donc vraiment an b'u fɔ ko waleɲuman dɔn o bonyamasegin sɛbɛn filɛ nin ko san 2022 k'an ye baaraba de kɛ min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u yɛrɛ baara min kɔnɔna na donc jamana kɔnɔdenw ye faamuyali sɔrɔ u ka jamana tagabolo la donc o de kama u ye nin bonyamasegin ta ka ɲɛsin émission sa langue de bois ma donc o bɛ bɛɛ de kofɔ k'a daminɛ e la ka na directeur la réalisation ressources humaines commerciales donc k'a fara hali dugumala gardien quoi donc bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri de ye nin ye o de kama nin sɛbɛn sɔrɔla donc émission in dɔrɔn tɛ min ye Serifula baara tagabolo de kama an bɛ se k'a fɔ nin sɛbɛn sɔrɔla ka bɛɛ fo donc sɛbɛn in bɛ bɛɛ de kofɔ Serifula baarakɛla bɛɛ. D'accord. Boubacar ye mun fɔ kuma y'o ye donc u b'a d'an ma don min na a kɛra ministre caman ɲɛna donc mun ye baromètre yɛrɛ initiateur Cheikh Oumar Soumano an bɛ a fo a y'a jira k'a fɔ ko vraiment nin tɛ dɔrɔn ye puisque an ka baara taabolo puis mun diyara mɔgɔ caman ye o ko ouais k'an bɛ débat min kɛ nin k'a bɛ kɛ Todukan la ko parce que Todukan na ko bɛɛ bɛ faamuyali caman sɔrɔ la bon moi-même mun ye n tɔn o bɛ a dira n ma don min na ministre muso mun ye ministre de la fonction publique a ko ko n yɛrɛ ka micro minɛ ko ka kuma bamanankan na i y'a faamu sisan donc n y'a bonya ta k'a d'a ma merci beaucoup mɔgɔ min ye an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa fɛnkɛ la Bangoni na mun ye Ousmane Sogore la direction commerciale pardon directeur général an b'a ale fo Sogore monsieur le directeur merci ka baarakɛla fɛn o fɛn bɛ direction commerciale les ressources humaines an b'o bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛna Moriba Buya mun ye Buya Kulubali ye responsable technique a fo Mohamed Keita le russe an bɛ i fo kosɛbɛ k'i walima dɔn Adama S Kulubali k'ale fana fo GMT k'ale fana fo n'o bɔra an bɛ taa Abu officiel Abu Jabate k'ale fo n'o bɔra an bɛ taa régie la mun ye Siaga Kulubali Aboubacar Traoré NB k'i fo Koche Jara k'ale fana fo ani Didi Bokoum donc gardien ani chauffeur voilà u bɛ e bolo chauffeur la Lamine Traoré Youssouf Diallo ani Seydou Diallo donc olu an b'olu fo Seydou Diallo yɛrɛ bɛ congé la ni wagati na a bɛ Côte d'Ivoire donc min ye gardien ani Moussa Jara ani Cɛkura ani Babouga an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani garde national ma olu fana bɛ dugumana la k'an garder. n'a ye nin sɔrɔla bi avec yamaruya invité ka yamaruya la an ka musokɔrɔbaw Asa Sɛnbara k'i fo Aminata Sɛnbara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara Bouaké k'ale fana fo Nasir Kuyate k'ala fo Abibu Kanté mabɔ ye mun ye Madame Touré Jɛnɛba Konate k'ale fana fo n'o bɔra dɔrɔn an bɛ segin ka na mun ye Alimami Traoré Côte d'Ivoire k'ale fo mun ye Momuni Tangara Zegwa rond-point k'ale fana fo Lassina Sanogo k'ale fana fo chef de gare Forona la k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ sɔrɔ ka Abdul Kader Bagayoko adjudant chef Zegwa frontière Dramane Traoré an bɛ ɲinɛ kɔ ka kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Chérif Madane Aïdara Zaragoza o de kɛ Espagne dugu dɔ bɛ ko Zaragoza voilà donc a bɛ o yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'o bɛɛ ɲuman se a ma donc n'Ala ma basi kɛ dimanche prochain ani invité wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kelen bɛ inchallah merci beaucoup a k'an bɛn dimanche prochain.